Abdoulaye Diop. Monsieur Diop, c'est un homme qui a la hauteur, qui mérite d'être distingué. Ne bala la mabagaw, Abdoulaye Diop a taara mɔnɛ bɔ Mali la, Russie la kɔnɔna la. Depuis transition in sigira, masa min ye Ala ye, Abdoulaye Diop bɛ boli la biri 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 biri. Depuis tuma min na a ɲagaminen don. Voilà un homme, mɔgɔ min ni Maliyɛnw kan ka a don u sogo n'u golo cɛ. Voilà un homme, a bilala ka ci ci la, a y'a bɛɛ datugulan cu a kɔnɔ. A taara Russie la, u kumana kuma caman kan. Mali ni Russie la kumana volet min kan, masa min ye Ala ye, Ala de b'a da dɔn. Mali ni Russie la kumana kuranko kan. Mali ni Russie la kumana usine kan. Mali ni Russie la kumana économie kan. Mali ni Russie la kumana sécurité kan. Russie la yira k'a fɔ diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Mali ka kɛlɛ k'olu b'a la fo diɲɛ fo diɲɛ ka wuli a bɛɛ la na kira cɛ. Oui. Oui, oui, la Russie a montré que eux, ils sont derrière le Mali jusqu'à la fin du monde. Ouah, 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 ouah. Masa min ye Ala ye, Abdoulaye Diop tagara Russie la, ka taga datugulan cu a kɔnɔ, ka taga mɔnɛ bɔ anw na. An b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina. Vraiment Abdoulaye Diop, i sara tɛ Maliyɛnw bolo. U kumana ani Russie la ministre des Affaires étrangères, u kumana. U y'u dama ka volet caman na, volet militaire, volet économique, volet de développement, volet de social. C'est-à-dire foyi tɛ yen Russie la ni Mali dama don mun na. Donc a yiralen bɛ k'a fɔ ko kuma caman bɛna kɛ nin kɔnɔ. Mali ka centre nucléaire a bɛ nalen, inshallah. Mali ka centre nucléaire a bɛ nalen. Mali ka goudron a bɛna da. Mali ka usine a bɛna yɛlɛ. Donc an b'a fɔ ko alhamdulilayi, ninnu ye kobaw de ye. Ninnu ye kow de ye komi il faut pas que an ka ɲɛ ci a kan. Parce que ne ye sɔn dɔ la kɔlɔsi Maliyɛn na, Maliyɛn t'a ka mɔgɔba dɔn. Mun ka di anw ye, an bɛ mɔgɔw gulon. N'an y'u gulon, an bɛ tɛgɛrɛ ba f'u kun. An bɛ tɛgɛrɛ f'i kun dɛ. Ah non, an bɛ se tɛgɛrɛ fɔ la dɛ. Non, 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 non. Ah ouais, Maliyɛn, Maliyɛn bɛ tɛgɛrɛ f'i kun ni Ala na kira cɛ fo k'i furu fara. N'a tilal'i furu farali la sisan sa, n'a tilal'i la, don min na n'a k'i datugulan cu i kɔnɔ, a b'a se k'a b'i datugulan cu i kɔnɔ. O de banna. O de banna pe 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 pewu. An t'o Mali fɛ tuguni, o Mali kɔrɔ tɛ marché yan tuguni, o fisiriwaleya Mali, nin y'o bannen ye, an t'o Mali fɛ. Ala k'o Mali faga, mɔgɔ y'o Mali faga, Ala k'o Mali faga, mɔgɔ m'o Mali faga, Ala k'o Mali faga, an t'o fɛ tuguni. Notre génération, on ne veut plus de ça. On veut garder la valeur des hommes. On veut que les gens meurent avec leurs valeurs. O de bɛ sanga la sisan. Awɔ. Maa min ye ɲuman kɛ, an bɛ ɲumankɛla minɛ, ka n'a ka défaut lajɛ, i n'a fɔ ko Ala bɛ mun kɛ yomal kiyama. N'o y'a sɔrɔ Ala subahana wa taala, masa min y'an dan, n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ bunadamaden minɛ, a ka kokolon bɛɛ ma, anw si tun tɛ arijinɛ tɔgɔ bɔ an da kɔnɔ. Hali arijinɛ fɔli anw da la, a tun bɛ haramuya anw ma. Mais Ala bɛ mun de kɛ? Ala subahana wa taala ko ale Ala, ko ale ye masa min ye, masa min bɛ kow suma, k'a bɛ bunadamaden ka ɲuman ani ka juguman, a b'a peser, a bɛ fɔ o ma ko la balance. Le Malien doit apprendre à avoir la balance. Pourquoi le Malien a besoin de la balance? Pour que an kana an ka mɔgɔbaw datugulan cu kɔnɔ k'u to diɲɛ kɔnɔ. Parce que o de ka di anw ye. N'i ye Mali mɔgɔba tɔgɔ fɔ n ɲɛna, dis-moi le nom d'un grand homme au Mali qui n'a pas été fini dans le garbage. N ko, n bɛ segin kuma in kan. N ko a ye Mali mɔgɔba tɔgɔ dɔ fɔ n ɲɛna, Maliyɛn denw, ne tɔgɔ Dante, n bɛ ka kuma n'aw ye. A b'a kɛ Ala kama, a ka mɔgɔba dɔ tɔgɔ fɔ n ye Mali kɔnɔ, ko Maliyɛnw m'a tigi datugulan cu a kɔnɔ yanni Ala k'a faga. O banna, an t'o fɛ tuguni. Mali kɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ma ɲi, ne t'a fɛ bi, n t'a fɛ sini. Ne bɛ Mali kɔrɔ fɛn kelen bɛ min fɛ, o ye mara de ye. Ka mara jagoya. Ka mara jagoya kɔni. Ka mara k'an datugulan cu an kɔnɔ. Jagoya mara kan. N'o bɔra la, Mali kɔrɔ fan o fan, Ala k'a dayɔrɔ sumaya d'après Choguel Kokala Maïga, Ala ka hinɛ la. Voilà. Donc, Abdoulaye Diop, c'est un homme de grandeur. Transition, bientôt 3 ans. Voilà un monsieur qui n'a eu que des défis dans son département et il a exécuté sans exception. Quand on parle même de la transition, c'est son département, hein? C'est quelqu'un qui a la capacité d'analyse. Ni Abdoulaye Diop ka département sous le leadership de Choguel Kokala Maïga. Mais c'est son département qui était la transition. Et on parle de l'aménagement. Ni quoi aménagement? C'est le département de qui? Qui répond à l'aménagement? Le ministre des Affaires étrangères. Quel est? On parle de Barkhane, c'est les étrangers. Qui répond à ça? Le ministre des Affaires étrangères, Fila. Les ambassadeurs qui sont tellement stratégiques à leur boulot au moment de la révolution, qui répond et qui les ambassadeurs répondent avec Abdoulaye Diop. Et j'en pense. Les militaires, pour coordonner les mouvements diplomatiques, pour qu'on soit respecté, les trois principes du Mali, de ne pas être violé, qui est en train de chanter cette louange. Mais c'est Diop. Donc c'est très très important. Mali, on a Saraoula, il y a quelques Farida. Parce que on n'a mɔgɔba min ye erreur kelen kɛ dɔrɔn a ko fɔ ko kankari mɔgɔ tɛ nin kankari yan dɛ ayi non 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 o banna pewu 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 maa si tɛ mɔgɔ si kankari yan tuguni parce que tile filɛ nin na u tun bɛ fɛ ka Sogɛli kankari ala ye mɛlɛkɛ c'u ma o la u y'o dabila an k'an ka mɔgɔbaw minɛ ka ɲa voilà o ye Mali kɔrɔ de ye i b'a dɔn jamana in ye jamana barikalen ye mais ala bannen don k'an ka barika ta k'a d'a ma i b'a dɔn Mali bɛ ne hakili jigin mun na tellement que Mali ka di ne ye Mali ko fa de bɛ ne la quoi moi je suis un homme de commune 3. Il m'a fait moi, nous on vient de bas quartier à Bekerang, alhamdulillah. Ça dit, ne Mali là quoi, Mali comme et fainement bas et à quel fallait nous alala. Avec Adama, quel mec a lion, quand son kelen dron dabla. D'ailleurs dabla ka Adama avec aketa. Avec comme pour mener Kalamani à Kali quoi. Ala quel mec aketa, il veut qu'il nègre, il veut faire dou. Il veut qu'il nègre. Ala ka non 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 ko jugo mbila ni ko dabla ni jugo dabla même mon blada kono. Ni jugo dabla même mon blada kono. Ni jugo dabla même mon blada kono. Mal mal non non. Mal mal ko kata jugo dabla. Jugo ti tore de jugo ni hasilia de nyengoya. Nyengoya, nyengoya ni hasilia mina ndado abela bi. Ay ngabi bi la fiale no mbora baroro la la fiale no ko jiga irana modé alhamdulillah rabbil alamin. Nyem préparer nga show kama. Donc am boroke bi inshallah. Ne bala ma bagaw. Malien ka jugo dabla ala ka arjige da amma. Malien ka nyengoya dabla, malien ka hasilia dabla ala ka sago da amma. Donc orela ne date ne décision d'État. Mais transition ko, mais nga jamana ko. Mais ne décision wɛrɛ ta tuguni mun ni transition tɛ kelen ye ne ne ɲɛ b'a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara la Mali kɔnɔ ne kɔni se tɛ ne dabali tɛ ne ye ala ye se fitinin min kɛ ne ye ne ne kɔni e de ye k'e bɛna baga fantan dɔ ma k'i bɛna baga mɔgɔ dɔ ma ala ye micro di ne ma aa n bɛ so wuli la ala ka hinɛ Tata Bambu la a bɛnna cɛ Tata m'o wuli fɔlɔ non n bɛ so wuli la dɛ non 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 soli o jimɛ n b'a wuli la n ka cɛ so ye kɛrɛfɛtigi ye n bɛ so n b'i datugu na Yusufu Jara n b'i datugu na Aboubacar Konaté, on b'i datugu ta k'a ci Aboubacar Konaté ma Faransi ni ala cɛ. Donc, monsieur Abdoulaye Diop, c'est un homme de grandeur. Donc, sans trop tarder, an ka lajɛ a taara ci min na Russie la, an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ très rapidement. Lien se renforce entre la Russie et le Mali. C'est du moins l'impression que donne la visite du ministre malien des Affaires étrangères, Abdoulaye Diop, à Moscou. L'objectif, poursuivre le dialogue politique, mais aussi tracer la voie vers le renforcement des liens bilatéraux. Lors de son mot d'introduction, Abdoulaye Diop a remercié la Russie pour son soutien, notamment dans le domaine humanitaire. Je voudrais aussi surtout exprimer notre gratitude à la Fédération de Russie qui tient ses engagements vis-à-vis du Mali, notamment sur le plan humanitaire, vraiment la fourniture de l'aide humanitaire et alimentaire au Mali, mais surtout le respect des engagements pour ce qui concerne les livraisons de blé, d'engrais et de gasoil. Cette aide que la Russie fournit au Mali va se poursuivre dans l'avenir. C'est ce que l'on peut retenir de la réponse de Sergueï Lavrov à notre question. Mon collègue et moi avons déjà mentionné les deux visites des experts maliens en Fédération de Russie l'année dernière, dont le but était de rencontrer nos collègues du gouvernement chargé de l'économie. Ils ont défini un certain nombre de domaines dans lesquels les deux pays sont intéressés par la mise en œuvre de projets communs. Un mémorandum de coopération a été signé entre notre ministère du Développement économique et le ministère malien de l'Industrie et du Commerce, conformément auquel un groupe de travail sera mis en place. Ce groupe sera chargé de l'organisation sur le terrain dans tous les domaines que nous avons mentionnés. Il s'agit des ressources naturelles, de l'énergie, de l'agriculture, du transport, des hautes technologies, etc. Un détail important, Abdoulaye Diop est en visite avec son homologue de la Défense. Pas étonnant d'ailleurs, sachant que la sécurité est l'un des principaux domaines de coopération bilatérale. Nous coopérons de manière étendue sur le plan militaire et militaro-technique. Nous voyons la capacité de défense malienne se renforcer grâce aux efforts de nos instructeurs, ainsi qu'à la formation sur les territoires russes de cadres pour l'armée malienne et aux livraisons du matériel russe. Cette coopération porte déjà ses fruits, selon le ministre malien des Affaires étrangères. Au contraire, les efforts de l'ONU visant à stabiliser la situation sécuritaire dans le pays se sont avérés vains. Malheureusement, la mission de maintien de la paix n'était pas adaptée parce que nous sommes dans une situation de menace et de guerre asymétrique, de présence de groupes terroristes, pour une mission qui est chargée de maintenir la paix, comme le secrétaire général des Nations Unies lui-même l'a reconnu, une mission qui est chargée de maintenir la paix là où il n'y a pas de paix à maintenir. Donc elle n'était pas adaptée. Donc des moyens importants ont été engagés pendant ces 10 dernières années qui n'ont pas produit le résultat. L'insécurité n'a fait que se propager. Lors de la conférence de presse, une série de problématiques régionales a été abordée, notamment le retrait du Mali de la CEDEAO. Le ministre malien a confirmé que cette décision était irréversible et a expliqué pourquoi. Cette organisation est devenue un instrument entre les mains de certaines puissances qui cherchent à créer le désordre dans notre région et qui cherchent à utiliser nos institutions pour pouvoir créer des problèmes au pays, créer même une menace, parce que l'organisation a mis sur la table une menace d'agression militaire contre un de ses États membres, au moment où notre organisation, il y a un pacte de non-agression entre nous. Cette visite s'inscrit bien dans la continuité du développement soutenu des relations bilatérales. Le coup d'accélérateur a été donné lors des sommets Russie-Afrique en 2019 et en 2023. La délégation malienne a participé aux deux sommets. Donc, ne bala mabagao, aw bɛɛ ye mun kɛra Diop taara a bilala ci min na. Oh yeah, oh yeah, a bilala ci min na, a taara ci datugulan cuwa kɔnɔ. Donc a y'a yira k'a fɔ ko a banna pe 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 pewu, ko Mali ni CEDEAO, ko c'est fini. Il y a plus de CEDEAO. Voilà, il y a plus de CEDEAO. Et il y a plusieurs choses qui vont venir après ça. CEDEAO ko banna, c'est fini. C'est l'AES qui est l'avenir de l'Afrique. Voilà. Quand ça vient de notre région, c'est l'AES qui est l'avenir. Aïe, ou kumana volet beka. Tous les volets sont sur la table. Donc, la relationship entre la Russie et le Mali, ce n'est pas seulement les militaires. Il y a des volets économiques. Donc, si ça, Sanouboni, Diamamboni, ils ont parlé de ressources minières. Ils ont parlé de ressources énergétiques. Ils ont parlé de ressources sécuritaires. Orela Kamara, Kamara kuma nɔfɛ. Yɔrɔ in na an bɛ Kamara fo, Simo Dakantigi. Ale ni, c'est-à-dire, il y avait des éléments à Moscou qui sont imperturbables. À Benala, an ka tɛgɛrɛ fo kun. Des éléments à Moscou qui étaient imperturbables. Donc vraiment, c'est très très important. Nous, la jeunesse, an k'an jija, an kana to, an ka mɔgɔbaw, an k'u yira n na an bolo kɔ ye, an k'o dabila. Yanni an ka taa yɔrɔ jan, an bɛ Boisson Sultan fo. Boisson na belebeleba, Boisson Sultan, Boisson na dankelen, Boisson Sultan, Boisson min nana ni ka boisson tɔw datugunna, ni k'a yɔgɔyɔgɔ. A ye Boisson Sultan minɛ aw k'a faro, a ka nkalon bɔ n da. Boisson Sultan folen, an bɛ Doxar fo, n'o y'an ka partenaire belebeleba filanan ye. Doxar, DOXXOM.com. Doxar, DOXXAR, DOXXAR, Doxar.com. A ye kɛ membre ye walasa a bɛ se ka minɛnw ci ka sara aw tatɔ n'a ye. A ye Doxar minɛ a k'a faro, a ka nkalon bɔ n da. Ne bala lamɛnbagaw, an b'o la ɛri min na, Simo Dakantigi bi, Simo ye break news kɛ palais kɔnɔna la. Simo ye justice mɔgɔw wele, a tila ka communication mɔgɔw wele. Ne yɛrɛ balimakɛ tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye monsieur Dante ye. Monsieur Dante était présent. Simo ye u lasigi, u kumana. Simo a yira k'a fɔ ko la communication est vitale quand ça vient de notre pays. K'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ni communication nana, ko Mali se ka jɔ ni communication tɛ, Mali se ka taga ɲɛ ni communication tɛ. Wa sariya kuraw bɛna bɔ pour que ka kumakɛlaw k'u protéger. Président y'i da mago la, kuma foyi tɛ yen président ma mun fɔ. A ye monsieur Dante, a y'a fɔ k'a bisimila. Vraiment, Dante bisimilali min na ka bonya d'a ma, ka tila ka yira k'a fɔ ko communication mɔgɔw ye baara min kɛ nin kuma ni moment in na jamana kɔnɔ, ka jamana bɔ nin na, ko vraiment k'a kɛra bɛɛ ɲɛna, ko ale Assimi Goïta, ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko communication ye sariya naaninan ye an ka jamana kɔnɔna la ni an nana fanga sira ma. Donc ko an kana communication ta comme cadeau, mais k'an ka jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ. Voilà, président dit que on doit mettre notre pays avant tout. Le Mali doit venir avant tout d'abord. I bɛ ko o ko la, ni kuma dɔ bɛ yen, hali ni tiɲɛ de don, mais n'a bɛna i ka jamana ɲangata, i ma ko a kan, tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ. C'est très important, tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ, parce que i b'a dɔn, mɔgɔ n'i bɛ jamana kɛlɛ la, i tɛ jamana kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ye, i tɛ jamana kɛlɛ kɛ mɔgɔ ye, i bɛ jamana kɛlɛ kɛ i yɛrɛ de ye. I bɛ jamana kɛlɛ kɛ i si de ye. I bɛ jamana kɛlɛ kɛ i bɔnsɔn de ye. I bɛ jamana kɛlɛ kɛ i tɔgɔ de ye ko tɔgɔ sɔngɔ. Parce que mɔgɔ bɛ taga, jamana tɛ taga. Mɔgɔ n'i ye kɛlɛ kɛ jamana ye, i bɛ taa k'a to i tɔgɔ bɛ don tariku la. Donc n'i bɛ jamana kɛlɛ la, n'i bɛ fɛ mɔgɔ dɔ de ka tɛgɛrɛ f'i kun, aa ayi datugulan bɛ ci i kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ tɛgɛrɛ f'i kun. N'i bɛ jamana kɛlɛ la, a ka di ye mɔgɔ kɔni ka tɛgɛrɛ f'i kun, parce que tout homme a besoin de l'encouragement. Mais n'i nana ye mɔgɔ tɛ ka tɛgɛrɛ f'i kun, i bolo bila i poche kɔnɔ, i ka jamana kɛlɛ kɛ. Ala b'a sara i ye yomal kiyama. Jamana kɛlɛ ye si baara de don, si baara de don. Mɔgɔ mɔgɔ n'i sɔnna k'i ka jamana kɛlɛ kɛ, i jɛ ni nin kɔ, a tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ b'a nin fɛ, i se ka jamana kɛlɛ kɛ. Jamana kɛlɛ ye dakan de ye, Ala t'a kunnaja di bɛɛ ma. E aw b'a ye u b'a fɔ ko Sumankuru Kante, Sunjata Keita, n ko Maliyɛn ye mɔgɔninfin 23 millions de, munna bɛɛ fa tɔgɔ tɛ fɔ? Ko kɛra baara ye dɛ. E Soni Albert, Soni Albert, Soni Albert kelen de ye kɔrɔbɔrɔ ye, munna Soni Albert de tɔgɔ bɛ fɔ? Munna kɔrɔbɔrɔ bɛɛ tɔgɔ tɛ fɔ? Cɛtigiba Dante, Cɛtigiba Dante, munna Cɛtigiba Dante tɔgɔ bɛ fɔ? Munna Dantelaka bɛɛ tɔgɔ tɛ fɔ? E Sunjata Keita, Sumankuru Kante, Damonzon, et j'en passe. An ka jamanaba ninnu, Samori Touré, a Bamenba, munna bɛɛ tɔgɔ tɛ fɔ? Parce que mɔgɔninfin mugan ani mɔgɔninfin 23 millions. Et depuis Ala ye diɲɛ da don min na, mɔgɔ damadɔ de tɔgɔ bɛ ka fɔ. Depuis i b'a dɔn ka fɔ ko n'i ye muso denw feere sɔngɔ kelen na, dɔ baba yɛrɛ, dɔ baba da k'a yɛrɛ kan kari, cɛw tɛ kelen ye. Donc n'i bɛ jamana kɛlɛ la, i bɛ ɲina mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ min f'i kun. N'i bɛ jamana kɛlɛ la, i bɛ ɲina teriya kɔ. N'i bɛ jamana kɛlɛ la, i bɛ ɲina tɔgɔ kɔ. Mais Ala de b'i sara ka d'a kan e bɛ taga k'i tɔgɔ to, i bɛ taga jamana to. Mais n'i ko k'i bɛ jamana kɛlɛ kɛ ko walasa i k'a tɔnɔ dun, n'i y'a tɔnɔ dun, alihamudulilayi, o ye hɛrɛ de ye. Mais n'i m'a tɔnɔ dun, i ma perdu dɛ, parce que e bɛ taga, jamana tɛ taga yɔrɔ si. Donc c'est très très important, an ka hakili t'o la. An minnu bɛ kuma la bi, ni diɲɛ kelen bɛ ka anw lamɛn, tabarikala, kunnaja de don, darajaw de don, an ka cɛya tɛ, Ala de y'an bila la, an ka o dɔn. O de la hali n'an filɛ ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma, an k'a dɔn an bɛ se ka segin an kɔ cogo min na. C'est très très important. Les grands hommes ont l'art de se ressaisir. O kɔrɔ tɛ k'i ɲinɛna dɛ, o kɔrɔ tɛ k'i yafara yɛrɛ, mais c'est pour qu'on puisse avancer. I ye faamu? Donc président kumana, a kɛra kumaba ye, kuma ɲɛna. Kuma kɔnɔna la, Maliki Diaw wulila ka président tanto a ka baarakɛlaw na. Vraiment, an k'o lamɛn. Maliki ye mun fɔ président ma, an k'a lamɛn. Wayi, an ka jamana ye ko sugu bɛ kɛ walasa ka se ka bonya. O kɛra jɔn de bolo? Président Assimi Goïta, ale de y'a to o kɛra. Nin Maliki Diaw kumakan ye président ma, a ka président a wulila k'a jɔ jamana ye, a ka sunɔgɔbaliya, Asimi ka lafiyabaliya, dɔw wɛrɛ foyi tɛ ni jamana in kanu tɛ. Jamana in jɔyɔrɔ de bɛ Asimi Goïta la, a kɛra Maliyɛn bɛɛ ɲɛna. Donc ale Maliki Diaw, ale bɛ président fo k'a barikada. Ale ka bonya bɛ président ye. Président nana ni sariya saba min ye, n'o ye maliyɛndenw ka laɲini, maliyɛndenw ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ka wa i kana maliyɛnden tɔɔrɔ, ko président bɛ fo a ka kɔnɔnajɛya la, a ka honnêteté la, a jɔlen don, a engagé don. Ni maa ma ko k'i bɛ maga jamana in na, Maliki ko ko président bɛ bɔ k'o datugulan cogoya kɔnɔ, ko Asimi sara tɛ a ka jamanadenw bolo, ko Asimi ka bonya de b'ale ɲɛkɔrɔ, ko vraiment Asimi ni foli ka kan. Ne bala lamɛnbagaw, voilà la fraternité devant vos yeux, voilà le Mali kura devant vos yeux. An ka mɛn de ma. C'est pour cela n ye n kanto n ko la conscience, la conscience est la lumière de l'intelligence pour distinguer la différence. C'est très important. Donc ça aussi, c'était un moment très historique. Président ni justice fɛnɛ kumana, a ye merveille k'u ye. Justice fɛnɛ ko ils vont monter en puissance. O yɔrɔ la, Choguel Kokalla Maïga, Simbo dakantigi filanan, n'o y'an ka premier ministre sanumanba in ye, a kun b'o kɛnɛ kan. Ala na kira Choguel Kokalla Maïga, gari mawjo, gari mawjo, gonga gonga gonga. Choguel tun bɛ palais kɔnɔ, a bɔra palais kɔnɔ o séminaire réunion fila la, a bɔra yen dɔrɔn k'i da palais de sport kan. Belebeleba, la ilaha illallah. N ko a ma mɛn sa, n ko Choguel bɔra palais de congrès kɔnɔ. A bɔlen palais de congrès kɔnɔ, a y'i kunda yɔrɔ jumɛn de kan? A y'i kunda belebeleba, a y'i kunda palais de congrès kan. A ko kɛra baara ye. La ilaha illallah. Choguel ko kɛra baara ye, la ilaha illallah, ko kɛra baara ye, ko kɛra breaking news ye. Non ko Choguel ka ko kɛra breaking news ye. Ne balima lamɛnbagaw, Choguel ka ko a bɛ ne dante jagoya ka don n ka archive la. An ye kalandenw ye, an bɛ don an ka kitabu kɔnɔna la, o n'an ka kuranɛ kɔnɔna la. Bi ye vendredi ye, Ala k'an ka juma caya, Ala k'an ka jumaw caya, Ala k'an ka jurumuw kafari, Ala ka sunkalo ɲina an, Ala ka sunkalo ɲina an kɛnɛya la, hɛrɛ ni baden, Ala k'an ka jagabɔtaw caya. Vraiment a fɔra minnu kɔ, Ala k'u dayɔrɔ sumaya, Ala k'u sara kɛ arijɛnɛ ye. Ne balima lamɛnbagaw, Choguel Kokalla Maïga a tagara au bout de au moins de 24 heures, a ye palais de sport a y'a datugu, a y'a jɔgɔnjɔgɔ. N ko an m'a mɛn sa, n ko au bout de 24 heures, vie tera. Choguel Kokalla Maïga a ye palais de congrès a y'a datugu, n'a y'a ɲɔgɔnɲɔgɔn. La ilaha illallah, n'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna, n ko bɔ i sen kan o bɛ kɛ, bɔ i kɔ kan o bɛ kɛ, bɔ i bobara kan o bɛ kɛ, bɔ i kɔnɔbara kan o bɛ kɛ, bɔ i sigiyɔrɔ la o bɛ kɛ, bɔ i dayɔrɔ la, mbrrr, yɛlɛ yɛlɛma. Zumana Farouk, eh non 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 non, ni kamalenkɔrɔ ko a kamalenkɔrɔ ma ko bɔ i da kan kan t'i mako la. Ala tilala ka baara la, Ala tilala ka baara la. Ala ko an mumunu ma ko tuleju alayla fi alanarhi, tuleju alayna fi anarhi. Ni Ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ mumunu ma, wa tuliju alayra fi alayli wa tukriju alayya mina almaiti, ya tukriju almaita mina alayi wa tarazuku mantahu bikairi insha insha in isabin hisabin. Ni Ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ, tasiru bihairi bihairi bihairi, o ye nɛɛma de ye, isabin. Ala ye mun de fɔ kuranɛ kɔnɔ? A ko bunadamadenw ma ko tu fais pénétrer la nuit, ko ale Ala, ale de bɛ su ko ka su labɔ ka su ladon. Ale Ala de ye subaga ye, ale Ala de ye gingi ye, a bɛ su ko ka dugu jɛ ka dugu kɛ ka su ko. Ala ko ten, tu fais pénétrer la nuit dans le jour et tu fais pénétrer le jour dans la nuit. Ale Ala de bɛ su ko ka dugu jɛ, maa t'a dɛmɛ a la. Ayi, réparateur tɛ yen, mansin tɛ mɛnɛ, i mago tɛ essence la, pétrole tɛ k'a la, lɔgɔ tɛ mɛnɛ, mɔgɔ tɛ jɔ, mɔgɔ tɛ sigi, a t'a sara mɔgɔ la. Ala tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'a ye, wa a t'a fari siɲɛ n'a t'a ŋɛɲɛ. Ala ko ten ko tuliju alayla fi anari, ale Ala de bɛ su ko ka dugu jɛ. Ala ma d'aw ma, Ala y'i waso tuguni, a y'i kanto, et tu le fais pénétrer dans le jour, dans la nuit, et tu fais sortir le vivant du mort, et tu fais sortir le mort du vivant. Ala ko bunadamadenw ma ko ne Ala, ne de masa ye bilhaik, n bɛ su lawuli ka su kɛ ɲɛnama ye, ka ɲɛnama kɛ su ye, o sɛbɛn ne Ala de ye. Ya dar masa min bɛ mɔgɔ faga. Ko maliyɛnw ka lamɛn, n bɛ ka mun f'u ɲɛna, u k'a dɔn k'a fɔ ko kulonkɛ bɔra Mali ko la. Mali microtigiw ye micro minɛ ko maliyɛn denw tɛ sunɔgɔ tuguni. Ni kulonkɛ kɛ ni mɔgɔ min ye, i bɛ se ka kulonkɛ kɛ, mɛ k'i m'a mɛn, o kuma kɔni banna la pewu. I m'a mɛn, ayi, suru kariti kɔnɔna tɛ, lejani media tɛ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Ala ko bunadamadenw ma ko ale Ala, ale de bɛ su ko ka dugu jɛ, ale de Ala de bɛ mɔgɔninfin faga k'i lawuli ka tila k'i kɛ su ye k'i lawuli, ko o se bɛ ale Ala de ye. Et tu fais sortir le mort du vivant, et tu accordes attribution à qui tu veux sans compte. Ko wale Ala a bɛ sebaaya di maa ma, maa min ka d'a ye k'a sɔrɔ a ma sara mɔgɔ la. O de ye Choguel ka tariku ye. A y'o ta, a k'o faro, a k'o mariner yanni k'aw datugulan cu a kɔnɔ fɔlɔ. Voilà, o de ye Choguel ka tariku ye. A ka tariku y'o de ye, a ka tariku y'o de ye. Nin ye kuranɛ aya de ye ko k'a fɔ mɔgɔ fitininw ɲɛna. Voilà, suratul 27, tuliju alayla fi annari wa tuliju annaira fi alayhi wa turikuriju alayya mina annaiti wa tukriju almaita mina alayi wa tarzuku mantahu bighairi inshabin. Ale Ala de b'a sago kɛ, a bɛ sebaaya di maa min ma, maa min ka d'a ye. Ale Ala se b'a ye a bɛ su wuli ka su kɛ ɲɛnama ye ka ɲɛnama kɛ su ye o se b'ale Ala ye. Ale Ala de bɛ su ko ka dugu jɛ ka dugu jɛ ka su ko mɔgɔ t'a dɛmɛ a t'i sara mɔgɔ la. Donc ni Ala ko k'a bɛ mun kɛ mun ye don min na ne ko ko i t'o ye i datugulan bɛ ci kɔnɔ n ka kuma b'o de laɲini Ala ko ten ko k'a fɔ aw ye. O ye ko k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko ni Ala ko ko mɔgɔ min ka su dugu bɛ jɛ ne ko ko ka su tɛ ko Ala ko k'a b'i kan kari a bɛ f'i kɔfɛ. O ma kɛ Choguel ta ye. Au moins de 24 heures a filɛ nin ye ka taga stade fa pewu a kɛra bɛɛ ɲɛna less than 24 heures kunun wulada fɛ et vers 11 heures Mali la u ye annoncement kɛ Amara Sila ni mɔgɔ damadɔni an minnu bɛ vidéo kɛ an minnu tɛ mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn ma an y'an da don a kɔrɔ k'a sankɔrɔ ta. Et au bout de 24 heures n'i tɛ subaga ye Mali gɛlɛmanba in na n ka cɛ u tagara ka taga stade kɔnɔna kɛ n denw k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko il est l'homme du peuple et wa a b'a ka président kɔ. Vraiment Choguel a bɔra a kumana a ye kuma datugunan a y'a ŋɔmi ŋɔmi a ye kuma datugunan cu a kɔnɔ. A y'aw jɔ n ka image yira Facebook mɔgɔ dɔw ninnu na parce que an bɛ fan bɛɛ de i ye faamuya. Donc ni Ala ka baara de fo hadamadenw k'a dɔn k'a fɔ ko ni Ala ye mun da mun kama n'i ko k'i t'o ye a bɛ f'i kɔ dɛ a tɛ kɔrɔbɔ dɛ a tɛ kɔrɔbɔ dɛ a ko kɛra jamako de ye o kɛra jamako dan ye. Donc Choguel bɔra a taara palais kɔnɔna fa M5 ka ko bɛ cogo min na a y'i da don a bɛɛ la jamana bɛ ka taa cogo min na a y'i da don a bɛɛ la a y'a yira k'a fɔ k'ale ni Assimi fa kelen ba kelen voilà a tɛ Assimi janfa bi a t'a janfa sini ko nin y'u san 2 de ye u bɛ fɛ k'a ka fanga tiɲɛ san 2 u bɛ baara la san 2 ko f'u ka bɔ a nɔ la. Choguel y'a fɔ ne ka kuma tɛ dɛ voilà. O i b'a dɔn n'i bɔra ka kuma ko k'i bɛ ka rumeur di ne tɛ ka rumeur foyi di. Choguel y'a ka discours bɛɛ lamɛn sur carte mɔgɔw folen don yan u tun bɛ kɛnɛ kan. Choguel ko nin y'u san 2 de ye u bɛ baara la ko f'u ka bɔ a place la 2 ans. A y'i kanto ko sɔrɔsi dɔw b'a la ko sɔrɔsi ɲɛmɔgɔbaw k'u b'a la ko wa k'a b'u dɔn ko Mali politicien caman b'a la ko wa k'a b'u dɔn k'a b'a bɛɛ kalama ko wa ko hali mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u ni Faransi bɛ baara la fo bi k'a b'a bɛɛ kalama ko donc ko maliyɛnw kana décourager maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko président a bɛ baara la jamana de ye maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ ale ni Maliki Jaw cɛ ale b'a ka baara la ale ka problème 5 colonel tɛ bi 5 colonel tɛ sini mais mɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen sɔrɔsi ɲɛmɔgɔbaw jalatigibaw u bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ hali bɔli min kɛlen a kama o mɔgɔw b'a kɔfɛ. Choguel y'a fɔ ko mais ko maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko Assimi b'a bɛɛ kalama voilà ko Assimi tɛ sunɔgɔ la ko masakɛ min b'an bolo k'a b'a bɛɛ kalama k'a tɛna sɔn k'a tɛna sɔn dɛ ko Assimi tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'a ye wa a t'a fari sɛnɛ t'a ŋɛɲɛ ko Assimi n'ale u bɛ ɲɔgɔn bolo bi fo finibɔ ni nɛrɛbɔ. Choguel ko k'a fɔ M5 mɔgɔw ɲɛna ko ale Choguel ale ye M5 de ye mais M5 t'ale ta ye dɛ ko hali n'ale yɛrɛ n'ale ye erreur kɛ bi n'ale filila ka bɔ M5 la ko M5 mɔgɔw kan'u ka u ka laɲini u kana jɔ dɛ k'u kana dabila ko maa minnu bɛ k'ale kɛlɛ ko kɛlɛ kun ye 2 de Mali t'a la a bɛɛ n'Ala cɛ Mali t'a la n desan a fɔra bɛɛ ɲɛna dɛ n'i ye den bɔ i ka Choguel jaabi kɛ. Choguel bɔra k'a fɔ an bɛɛ ɲɛna o ne ta ye laseli i kana tɛgɛ se ne ma dɛ. Dante ne fait que son analyse. Mais Amérique ya aw bɛ Mali la n ka cɛ ne ne b'a fɔ n y'a mɛn de o ne ye gingin de ye an bɛ mun kɛ su fɛ n bɛ b'o de kalama. Choguel ko k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko mun kɛra la tile 2 in na k'a ma mɔgɔ fa neni a ma mɔgɔ ba neni ko a dabɔlen bɛ fɛn 2 de kama place o ni wari Mali tɔgɔ t'a la u tɛ Mali fɛ bi u tɛ Mali fɛ sini. Choguel ko ni Mali ko don ale y'a fɔ M5 bɛɛ ɲɛna ale bɛ Assimi de kɔ ale ye sɔrɔsi de ye. Choguel ko anw sɔrɔsiw bi de y'a fɔ a bɛɛ n'a cɛ fɔ bi an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun. Mais nin kɔfɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ Ala ka jigin ka kuma i fɛ i bɛ se k'a kɔrɔbɔ kɛ i b'a kɛlɛ kɛcogo fana ye parce que ni mɔgɔ tɛ ɲini k'a yɛrɛ kɛ dugukolo ye n'i ko k'i t'a to o la n ka cɛ Ala bɛ dugukolo dafiri da la a bɛ k'i kɔfɛ. Choguel ko k'olu sɔrɔsiw a y'a fɔ bi mɔgɔ caman tɛ mun dɔn Choguel la paraît-il que Choguel ni sɔrɔsiw bɛɛ ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye sɔrɔsimuso dɔ de nin fɔ ne ye ka bɔ Faransi a nin yɔrɔ in na a folen don a ko Dante Choguel ni sɔrɔsi ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis a ma ta a denw de don mais Choguel ye formation dɔ kɛ 2 ans Pour que a ka réserve la ani surasi ninnu y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. I fɔ. Donc surasi n'a kun ala yɛrɛ k'u sɔnna Choguel tun bɛ se ka kɛ surasi ye. Donc Choguel bɛ surasi sɔn dɔn. A b'a dɔn mun man ɲi surasi ma, mun man di surasi a b'a dɔn. Donc maa minnu bɛ munumunu b'a la kulukulu b'a la i b'a ko funufunu olu ka sabali. An k'an janto Choguel la, an k'an janto Assimi na, an k'an janto an ka jamana la. Jamana de bɛ ko bɛɛ ɲɛfɛ, a tɔ bɛɛ manamanakan. Wa an fɛn bɛ baara la, an tɛ ka kɛ mɔgɔ ye. An bɛ ka k'an yɛrɛ de ye, an bɛ ka k'an ka jamana ye, an bɛ ka k'an denw de ye. Donc o la, n'an ye mun ye n'an man ɲi, c'est notre plein droit de le dénoncer. Mɔgɔ si ma fɔ ko mɔgɔ k'i makun. Mais a ka kɛ bonya kɔnɔ, a ka kɛ karama kɔnɔ. Président de côté, ko si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. On ne va pas échouer, monsieur le président. On ne va pas échouer, monsieur le ministre. N'a ye mun ye n'a ma bɛn, an b'a fɔ. Choguel ko, ko mɔgɔ minnu bɔra, Alimami Jara, Jamil Bita, u bɛ kulo min na i n'a fɔ ko ni nimɔgɔ ye bo kɛnɛ ye. I b'a fɔ ko ni nimɔgɔ ye bo kɛnɛ ye, vuu, vuu, vuu. Choguel ko, k'ale Choguel nɔfɛ ko tɛ dɛ. U bɛ place de kɔ, place ani wari, u b'o de fɛ. U bɛ k'ale kɛlɛ o de nɔfɛ. A ko k'a ta, k'a wari t'a bolo, k'a mana place, k'a mana Mali ko la wari ko la. Wari t'a bolo bi, wari t'a bolo sini. Wa place t'a bolo ka di mɔgɔ ma. Ni Mali diyara, place bɛ sɔrɔ. Mais ale tɛ place tigi ye, place t'a bolo. A t'o premier ministre ya kɔrɔ sɔn ninnu, a t'a la. A ko k'a kɛlen k'o f'u ɲɛna, u ko ko f'u k'a datugu n'a nin cogoya kɔnɔ. Awɔ. Ko a ko k'a tɛ wari di, wari t'a bolo, contrat t'a bolo, place t'a bolo k'a di. O kɛlen ko f'u ka bosegi sigi a kun. Ɔ Ala subahana wa taala ko k'a tɛ se ka bosegi sigi nin kun, ko nin b'a dakan bolo. Ko nin b'a dakan de bolo. O yɔrɔ la an b'an profiter ka kuranɛ aya wɛrɛ fɔ kodɔnbagaw ye, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ Ala ko de la yan, an tɛ mɔgɔ ko la. Parce que n'i bɛ jamana kɛlɛ la, i tɛ mɔgɔ ko la dɛ, i bɛ Ala de ka kɛlɛ la. Tout homme qui décide pour se battre pour son pays est en train de faire un travail divin. Et sinon ne bɛ n to Amérique yan, ne bɛ taa min kɛ kuma la aw fɛ, ne bɛ se ka wari min k'o la, Ala de b'a da dɔn. Daba tɛ, Américains tulo bɛ n na o. Ici time is money, mais wari tɛ o. Parce que ne b'a dɔn wari bɛ sɔrɔ cogo min na. Ni ne ka jamana jɛra sisan, n ka cɛ, an bɛ fɛn kɛ mun tɛ wari ye. Wari, mɔgɔ min tɛ wari dɔn, o de bɛ wariko gɛlɛya. N'i bɛ wari dɔn, i tɛ wariko gɛlɛya. Wari ye hakili de ye, Ala k'an sɔn hakili la. Ala k'an sɔn hakili la. Ala ye mun fɔ tuguni kuranɛ kɔnɔ, maa minnu ko k'u tɛ fɛ ka mɔgɔbaw ɲɛ la, Ala kuma n'u fɛ tuguni kuranɛ kɔnɔ. Ala ko ko tashaw watu haizu man tashaw. Ala ko tashaw watu haizu man tashaw watulilu man tashaw biyadika alkhairu innaka alla kulli shay'in qadir. Ni Ala kuma kai. Tashaw watu haizu man tashaw watulilu man tashaw bizadika alkhairu alkhairu here ale Ala de tɔgɔ ko khairu ki khairu minan nur. Ala de ye yɛlɛntigi ye, Ala de ye kayira ye, kayira ale tɔgɔ de ye kayira yara shayira yara ya nuru ya razaki ya dar ya basitu ya samiu ya rahman rahim ya karimu ya mustafa. Nin bɛɛ Ala tɔgɔ. A ko innahu ala kulli shay'in qadir. Ko k'a fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna, oh Ala, maître de l'autorité absolue. Ko place place sebagaya k'a b'ale Ala de bolo, a tɛ mɔgɔ bolo. I ka morikɛ sebagaya t'a bolo, place t'a bolo k'a d'i ma. A bɛ ka nkalon tigɛ ye, a t'a ɲɛdɔn. N'a b'a ɲɛdɔn, tasuma tɛ wuli Mali la a ɲɛna. A t'a ɲɛdɔn. N'a b'a ɲɛdɔn, Assimi kun tɛ na. A tɛ se, Ala ko ko k'a fɔ ɲɛna. Ko c'est lui le maître de l'autorité absolue. Ala ko ko place b'ale Ala de bolo. Place ale Ala ta de ye. Sebaga ale Ala ta de ye. Mɔgɔ ta tɛ, mɔgɔ fa ta tɛ, mɔgɔ ba ta tɛ. Saraka t'a sɔrɔ, misibilen t'a sɔrɔ, misi faga t'a sɔrɔ, ɲɔgɔmɛ faga t'a sɔrɔ, i fa faga t'a sɔrɔ, ka mɔgɔ kɛ saraka o t'a sɔrɔ. Ala ko ko k'a fɔ bunadamadenw ɲɛna ko he is the one with the authority, absolute authority. Is the only one that have authority. No one else has it. Nobody besides him. Bilhak masa cleaning. Ya Waidu, Ya Dudu, Ya Jal Jalali wal Kiram, Ya Fata, Ya Gani. Ko c'était ma chier, dalouté ma bolo, placé ma bolo, ma tessé, maman na moumessé, ma tena moumessé, allez à la détail placé, fais bien aller à la tale, ma tessé a placé dit ma simani à la tête. Donc à Sabali, ne croyez ayadi. Ne croyez ayadi. Aotako faro. Oh Allah, maître de l'autorité absolue. Le maître de l'autorité absolue. Autorité trop, ko fanga. Allah koko fanga ali ala tadi. Absolu koro. Quoi les massi j'étais. Et tu donnes l'autorité à qui tu veux. Et tu arraches l'autorité à qui tu veux. Et tu donnes la puissance à qui tu veux. Et tu humilies à qui tu veux. Le bien est à la main. Et tu es omnipotent. Kabe heri mama. Mami kadai. Aba bosi mala. Mami kadai. Abe puissance di mama. Mami kadai. Aba bosi mala. Mami kadai. Abe mala maloya. Mami kadai. Abe mala tanye. Mami kadai. Ko fɛn bɛɛ fɛn fɛn ka ɲi bunadamaden ma a bɛɛ y'ale ala ta de ye wa ni maa si jɛ tɛ. Fɛn fɛn ka ɲi bunadamaden ma a bɛɛ y'ale ala ta de ye wa ni maa si ta tɛ. Donc n'i ye nin faamuya a ma se dɔrɔn k'i bɔla o i bɛ ɲuman kɛ dɔrɔn. N'i ye nin faamuya a ma se dɔrɔn k'i bɔla e ka ɲuman kɛ dɔrɔn e ka baara ye ɲuman de. Ɔ n'i ko k'i tɛ nin faamuya k'i bɛna baga Sogɛli ma, Sogɛli ta t'a yɛrɛ ye. N'i ko k'i bɛna baga Sogɛli ma, Sogɛli m'a yɛrɛ kɛ minisiri ye. N'i ko k'i bɛna baga Sogɛli ma, Sogɛli ta t'a la yɛrɛ ba n'u a yɛrɛ ni ye. N'i ko i bɛ baga Sogɛli ma, Sogɛli ma Mali dan. N'i ko i bɛ baga Sogɛli ma, i bɛ ka Ala de kɛlɛ. N'i dun ye Ala kɛlɛ, a b'i datugulan ci kɔnɔ. A y'i kanto k'ale Ala de bɛ su ko ka dugu jɛ ko mɔgɔ t'a dɛmɛ a la. Ko se bɛ ale ta de. Donc ni e bɛ se nɔfɛ, i bɛ fanga nɔfɛ, i bɛ place nɔfɛ, i bɛ sara Ala de la, i bɛ Sogɛli to yen, Sogɛli t'i ka problème ye. Donc o de yirala maliyɛn bɛɛ la bi. A bɔra ka bana la, Ala tɛ semaine kelen bɔ. Au bout d'une semaine, a tagara Mali kɛnɛ Maliko kɛnɛ ka ORTM na. Ka taa datugulan tu a kɔnɔ nin. A bɔr'o la, u ko k'u bɛ bosegi sigi a kun cɛkɔrɔba. An bɔra k'a f'u ɲɛna ko u kana maga la, ko a bɛ Ala ka baara la, o ye Mali ka baara ye, a bɛ ka Asimi ka baara kɛ, maa si kana s'a ma. An m'a mɛn Asimi da, a ye fara a la, a bɛ ka baara kɛ Asimi de ye, Asimi kelen pe de y'a ka patron ye, Ala bɔlen a la. An ye jebara sigi u kun. O kɔfɛ, k'u bɛ mangoya bɔrɔ sigi a kun. Au bout de 24 heures, a ye annoncement kɛ, maliyɛn denw bɔra ka da la, a ma wari di mɔgɔ si ma, an mago t'a ka wari la. Parce que a bɛ jamana baara de la, anw de kan ka wari d'a ma, a bɛ ka baara kɛ anw de ye. A bɔra ka taga Salifa ka bɛɛ kumakan duman fɔ a ɲɛna, an ka tɛgɛrɛ ba fɔ Sogɛli kun. An ka tɛgɛrɛ ba fɔ Sogɛli kun. Donc Sogɛli Kokala Mayiga, a ko kɛra wasa ye, wasa o wasa, a ko kɛra wasa ye, a kumana, an ka lamɛn dɔɔni. O kɛra wasa ye. Donc a ko kɛra wasa ye, a ko kɛra wasa ye. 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 A ko kɛra mɔnɛbɔ ye. A ko kɛra mɔnɛbɔ diya ye. Maliyɛndenw ye mɔnɛbɔ Choguel la. Vraiment. Ne seru ye seru fɔlen don wa. Maliyɛndenw a ye mɔnɛbɔ Choguel la. Aw fɔlen don. Ani foli ka kan. Ne balima lamɛnbagaw, ça s'est fait au moins de 24 heures de l'annoncement. Voilà. A kana ɲinɛ dɛ. Kunu M5 mɔgɔ dɔ ninnu bɔra. A ko kɛra yɛlɛko fɛn ye. A ko kɛra filaw ko ko fɛn na bɔnɔ. Hein? A ko kɛra fɛn na bɔnɔ ye. K'a fɔ a ko kɛra yɛlɛko ko ye kunu. U bɔra mɔgɔ si ma bɔ. Choguel bɔra ka taga yɔrɔ bɛɛ kɛ masaraka sɔ ye. Ka yɔrɔ bɛɛ datugunan cuwa kɔnɔ. A taara maliyɛndenw bɔra mun kama a ma kɛ nimisa ye. Donc vraiment an bɛ Choguel Kokalla Maïga fo. An bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nakun bɛ kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛta la. Mali mɔgɔw de bɛ ka anw lajɛ. An kana an yɛrɛ lamaloya. Voilà, an kana an yɛrɛ lamaloya tuguni. Que cela soit la première et la dernière fois. Il faut pas que le Malien continue à se faire humilier. Ça ne sera plus de bienvenir. Inch'Allah, on doit se concentrer pour notre pays. C'est ça la priorité. Choguel n'est pas notre priorité. Notre pays est en guerre. An ka jamana bɛ guerre de la. Ne mana miiri don min na u bɛ musokɔnɔmaw ka mobili jeni Bandiagara. Ka tila ka na lajɛ ka maliyɛn dɔw ka réaction ye tile fila in na. Moi Dante, je commence à me poser la question, pourquoi le Malien est oublié autant vite? Pourquoi on oublie autant vite? Pourquoi on oublie aussi vite? Aw ɲinana don min na u bɛ taga an ka camion jeni Bandiagara. Don min na u bɛ taa musokɔnɔmaw kɔnɔma faga. Ka muru digi u kɔnɔ k'u faga bɛɛ ɲɛna tilegan de fɛ anw fa jamana kɔnɔ. Aw ɲinɛ n'o kɔ. Ne ma ɲinɛ, ne bɛ Amérique ne ma ɲinɛ. Ko subaga bɛ ɲinɛ, a ye mɔgɔ min den dun o tɛ ɲinɛ. I bɛ tila ka na lajɛ hali o ma san 2 bɔ. An bɛ jamana kɛlɛ la, an ka président tellement a bɛ baara kɛ, hali a tɛ se k'a bɔnbɔsi, a tɛ se k'a ta ye. Temps t'a bolo. Il est occupé. Denmisɛnnin fitinin a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo don. Funɛkɛni a ma diɲɛ ye diɲɛ m'a ye. A ma diɲɛ ye diɲɛ m'a ye. A ka sécurité de don wa. Denmisɛnnin n'a bɛ tɔgɔma la mɔgɔ caman kamalenkɔrɔ 20 30 40 o ni avion de bɛ sanfɛ a nɔfɛ. Ka sutura foyi t'a ye tuguni. K'a ka denmisɛnninya falen jamana ye. Ka diɲɛ diɲɛ kɔ jamana ye. Maliyɛnw bɛ guerre la an b'o la tuma min na. Masa min ye Ala ye, diɲɛ bɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ tuma min na. Masa min ye Ala ye, an ka sɔrɔsiw bɛ baaraba la, u bɛ k'u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ sacrifier jamana in ye tuma min na. Masa min ye Ala ye, maliyɛn den dɔw filɛ nin ye, u ma baara kɛ, u ni baarakɛla tɛ teri ye, u tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ, u tɛ keleya, u tɛ dusu, k'u bɛna anw ka baara kɛ an bolo fu ye, a tɛ kɛ. C'est fini, c'est fini, a tɛ kɛ tuguni ni Ala sɔnna ma. On ne sera pas distracté par qui que ce soit. An ka sɔrɔsiw bɛ baara min na, ne Dante, ne bɛ sin ka miiri maliyɛn sɔrɔsiw bɛ baara min na, u ye baara min kɛ, an bɔra yɔrɔ min na ka se yan bi, pour que i k'a fɔ k'i bɛ anw distracté, vraiment f'i ka kɛ faden sago de ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Pour que i k'a fɔ k'i bɛ anw distracté, il faut être vraiment un médiocre à la dernière hauteur. Donc nin yɔrɔ in na Mali sɔrɔsiw folen don u ka baara la. Mali sɔrɔsiw folen don u bɛ ka mun kɛ jamana in ye. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɛ Mali sɔrɔsiw fo. Olu tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲinɛ. K'u fo u ka professionnel la. K'u fo u ka danbetigiya la. K'u fo u ka jamana kanu na. K'u fo an bɛ sɛgɛn min na, politique min b'a kɔrɔ, o bɛɛ la u bɛ ka jamana mɔnɛ bɔ. Mali sɔrɔsiw folen don. Minnu bɛ kungo fantan ni bantan, aw folen don. Dante foli min na, vive l'armée malienne, vive à nos femmes. Ne bala lamɛnbagaw, an bɔl'o la, an b'an da don diɲɛ international nouvelle la le plus vite possible. An bɛ taga Tchad. Ne bala lamɛnbagaw, baara wulilen don Tchad. Tchad président, c'est un criminel sanguin. Tchad président ye mɔgɔ fagala de ye, le petit caca débile là. Vraiment, et le monde doit arrêter ce monsieur très vite. Parce que ni cɛ in, a bɛ ka mun kɛ diɲɛ kɔnɔ, c'est de jamais vu. C'est un assassin pur et simple. Pur et simple. Ni mɛ ka mun k'a ka jamana kɔnɔ, il faut que Tous les pays de l'Afrique doivent se désassocier avec lui. Voilà. Moi, en tout cas, ne b'a Mali fait, Assimi Goïta, il ne faut jamais vous associer avec ce monsieur. C'est un criminel. Le Malien me dit de vous dire de ne pas vous associer avec Petit Kaka. On ne va pas s'interférer dans leur politique interne. Entendez le cas politique là. Et Assimi Flen a droit à teme. Il a faux, il a faux parler parce qu'il a mis. Il crée un faux qui veut que G5 Sahel Nyemroy, allez du maçon. C'est lui qui t'a manqué de respect. Donc c'est un bandit. Ce petit, c'est un sanguinaire. C'est un sanguinaire. Abadon, avec la France, il est en train de faire le travail de la France. Donc avec un moro fra, trop soubela. Moro qui est panafricain, qui a l'espoir, qui peut donner l'espoir à Tchad. Il est en train de les décrabasser devant Dieu et le monde. C'est-à-dire, ni nana ni ngabara la dje. Aye munga ka jamana kono. Ni a tontoni, ça c'est le cousin de son père. Afa cousin de Fleni. A Fleni kata muru e ori mineta. Ko bla télé la, ko humilier bes devant Dieu et le monde. Devant Dieu et le monde. A Fleni kata afa droke afa cousin katori humilier benyana. Katara joka humilier. Kaklaka ka opposition nous a cousin direct. Ko ofene mene ko fra. Donc et ay munkeni c'est avec Dieu télé bela. Il faut. Katuka Europe mene ka ka mene ka jo télé la. Ka humilier bes benyana. Kaklaka cousin direct. Nous a opposition parce que Massami Alaye nous tra élection au be gagner. Il ne va pas, il veut pas gagner. Les Tchadiens ne veulent pas de lui. Il faut. Les Tchadiens ne veulent pas Petit Kaka. Lui-même il le sait. Donc il est en train de tuer tout le monde. Peut-être il va être même seul, le seul candidat de l'élection. Donc et il peut faire ce qu'il veut. Mais nous, en tout cas, le Mali ne peut pas s'associer avec le président de Tchad. On ne peut pas. Les Maliens ne peuvent pas s'associer avec quelqu'un de ce genre. Ça, c'est Yaya Diallo. Yaya Diallo de Fara, ou le Fleni. C'est Yaya Diallo Souli. C'est Yaya Diallo qui l'a tiré 2 balles dans la tête en 2024. Yaya Diallo a été tragiquement assassiné par le régime corrompu dirigé par le criminel sanguinaire, M. Kaka Déby. 2 balles dans la tête. Sérieusement, c'est une honte. Ce genre d'injustice et Thierry ne devrait pas être toléré. Donc moi, Dante, cette année, c'est Aladi. Mais il faut Assimi Goïta, on est choqué. Il ne faut jamais vous associer avec ce monsieur. Il ne faut pas vous associer avec ce monsieur. Il ne faut jamais accueillir le président du Tchad dans notre pays. S'il vous plaît. Wallah n'a que anta yafawi. Ana ke anta yafade. Anta yafa bien, anta yafa sini. Le président du Tchad doit être dénoncé par tous les pays du monde. C'est un assassin. Le petit Kaka doit être enlevé et déchirer son corps dans la rue. Le monde doit éliminer ce monsieur sans délai. C'est-à-dire, avec un mouké quoi, Néni Tourain quoi, c'est un sanguinaire. Aya Fafra, ka cousin Fra, a freiné ka tonton frère Mineko, il me. Mais quand tu commences à regarder ce qu'il est en train de faire, aka umiribai, Assimi Goïta kelen ka coup d'état kɛ. Pour que quelqu'un faut que Mali sorcier sorcier, sorcier nga bouyan. Mali sorcier sorcier, sorcier na damne no. Mali sorcier sorcier, sorcier na moleno, sorcier na maraleno, sorcier mba yɛrɛ kalama. Aka lajɛ. Quand Assimi Goïta a fait le coup d'état, oui, il me kala bɔ ka sogono, bouyan ni karama. Ali meloti ata tigala. Ali meloti ata tigala. Kataka ibeka bla sutura konala moko sima meloti ala. Ka toya ka kuma jamana fɛ kala bɔ sutura la bazin b'a la. Le Mali sɔrɔsi de b'o kɛ. Mali sɔrɔsiw fɔlen don an ka tɛgɛrɛ fu kun. Mali sɔrɔsiw de b'o kɛ. Ibeka banalen ka tila k'a sutura k'a bila ka taa furakɛ ka tila ka na sa ka du kɔnɔ avec honneur. Mali sɔrɔsi de b'o kɛ. N'i mana an ka sɔrɔsiw ka baara lajɛ, an n'an ka coup d'état an tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na, an tɛ ɲɔgɔn humilier parce que a tigi delila ka jamana mara. Mais n'a fɔra ko ni cɛ bɛ ka mun kɛ, bɛɛ sigilen ɲɛna diɲɛ kɔnɔ. Et puis c'est un Africain, c'est ce qui me dégoûte. C'est un Africain qui est en train de faire ça. Ce monsieur, il est plus pur que l'éclair. Mais c'est la faute des dirigeants africains. Parce que tout le monde doit lui montrer qu'il va être seul sur ce putain de chair. En tout cas, s'il mettra son pied au Mali, on va l'éliminer à Benalla Kratché. Ce monsieur ne devient... Si le président de Tchad, le bandit de Tchad, il n'est même pas président, le bandit de Tchad, l'espèce d'enfoiré de Tchad là, quand il met son pied au Mali, on va l'assassiner. Je vous jure. Il ne faut jamais venir au Mali. Tu ne seras jamais de bienvenu au Mali. Et il faut que l'autorité malienne le sache. Il ne faut jamais accueillir un assassin comme celui-là. Il ne faut jamais accueillir un Tchadien sur notre pays. Tant que ce bâtard est au pouvoir. C'est un malneux. Voilà son tonton. Il y a tonton. Tonton, un général plein qui a servi son pays. En ma foi, là. Tout ce qu'il a fait, il a décidé de se désassocier de lui. À quoi tu as fait? À Bolaka parti là. C'est son droit. À Bolaka parti là. Ou flene kataka tchemene. Kateni boila. Kafoulan boila. Katre siri. Kala jo benyana. Ka galon djou takadoula. 2 mois avant l'élection. Quel, il croit que les gens sont bêtes. Il croit que les gens sont bêtes. Personne ne doit s'associer avec ce monsieur. C'est ça. Si un pays de l'Afrique s'associe avec lui, vous êtes criminel, vous êtes plus pur que lui. Oh. Ni Momoyi associé na Afrique, à Kausanier. Si le président de Burkina, il veut son excellence, si il veut prendre des photos, si il veut faire des Photoshop avec le président de Tchad, ça veut dire que on a un problème avec IB. Si Tchani jamais s'associe avec le président de Tchad, moi je ne vais jamais supporter Tchani. Si Assimi Goïta s'associe avec le président de Tchad, moi je me débarrasse. Je ne veux pas le supporter. Et IB aussi. Je ne ferai pas. Je ne ferai pas. Tiens, hey, ne t'as autant donné. Ne m'en ça. M'en ça. M'en ça. Dieu était faussé. Moi je ne vais jamais vendre mon âme à cause de ce monde éphémère. Je ne le ferai jamais. Je ne le ferai jamais. Ce monsieur, c'est à cause des pays africains qu'il est en train de faire ça. Africain, on est à toi avec un Niger. Il faut qu'on le dise comme ça est. Parce que s'il sait qu'il ne va pas s'associer avec quelqu'un, il ne va pas le faire. Attaquez. Et Nyoron est là. Quand le petit Nassara là, et quand Nassara s'est associé avec lui, j'ai vu certaines personnes, ils ont fait des analyses. Ils vont analyser là quoi. C'est-à-dire, où il est venu maintenant quoi. C'est-à-dire, quand le petit Nassara là s'est associé de lui, moi j'ai entendu des gens, non, c'est à cause du pays. Non. Adonia Fobeyana, mon Nassara ne devrait jamais s'associer avec lui. Pourquoi? Mourir Sara, des centaines de morts à cause de Nassara. Parce que dans le Nassara là, Nassara mon fouillena, quand le petit de Tchad c'est un criminel, Amake Beyana. Mais allez, mais c'est qu'à faut trouver comme on fera là d'où? Aujourd'hui, il est son premier ministre. Donc, Nassara, il s'appelle Nassara, non, le petit là, le petit de Harvard là. Il est comme lui, à Bekele. Ou Bekele. C'est des criminels. C'est des hommes qui humilient les gens. Donc, nous les Maliens, on se désassocie complètement avec le président du Tchad et son ministre. Voilà. Et son ministre. Ou Bekele. Ou Bekele. They're all the same. Him and the new minister, they're all criminals. Le petit Massara là, il est plus pur même que le président. Il est plus pur. Nous, il faut prendre les gens avec leurs valeurs. Aïe, bon, kolonifli là. Aïe, kolonifli to kolonifli là au boulot. Aïe, kenda to kenda là au boulot. Aïe, ala kama. Il faut prendre les choses avec leurs valeurs. Netro Dante, il s'est le studio kono. Faut que la main kuna, bleu de béant, casquette main kuno là, diamant de dos, na droki, orange de dos, un fari fileno, abana. C'est tout ce que tu peux analyser. À Tobe Marnakan. À Tobe Marnakan. Est-ce que, et Nassaraï, est-ce qu'il n'a pas donné la vie des gens pour cadeau à cause du pouvoir? Il a fait, non? Ok. Est-ce que Mouroma ça non fait? Parce qu'il disait que le président Kaka n'est pas démocrate, c'est un criminel. Amakewa, Akera. Donc qu'est-ce qu'au monde qui peut lui motiver et de lui donner du courage et laisser en gâchis toutes ces personnes qui lui faisaient confiance Olu bɛɛ ka san cogo la. Mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ? N'a sera bɛ se ka mun fɔ mɔgɔninfin hakilima ɲɛna? Dɔw b'u jɔ ko non Dante a y'o kɛ nin parce que c'est un stratège. Donc jamana bɛ bɛɛ ɲɛ, a bɛ ka jamana ka tugu mɔgɔ fagala kɔ jamana kama. E ma kɛ mɔgɔ fagala ya? A ma k'i kana jamana kɛ jafa, i bɛ kɛlɛ de continuer, i bɛ jamana bɔ mɔgɔ fagala de bolo. Ala ka teliya ka ciden. Voilà, tout le monde vient de voir. Et regarde comment il a lâchement abattu le monsieur. Voilà le futur président. Voilà, lui voilà ou comme ça devant vos yeux. 2 balles dans la tête. Qu'est-ce qu'il a fait pour mériter ça? Rien. Rien. À cause du pouvoir. Voilà l'Afrique. L'affaire, il est en train de faire le travail de la France. Le prix pour que la France reste toujours au Tchad. Parce qu'Aïk Farah, il avait décidé que dès qu'il sera président, il n'allait pas laisser la France dans son pays. À la décision de. Il est en train d'assassiner les gens gauche-droite. Gauche-droite. Sans cause, sans explication. Donc cela ne peut plus continuer. Il peut faire ce qu'il veut. Mais nous, en tout cas, nous les Maliens, là, on ne veut pas s'associer avec ce monsieur. Il ne sera jamais de bienvenir dans notre pays. Il ne faut pas que le président de Tchad mette son putain de pied de criminel sur notre sol pur de prophètes. Il ne faut pas qu'il vienne. Il ne faut pas que notre digne président, Assimi Goïta, il serre la main de ce criminel. Il ne faut pas que notre président digne, Tchani, il serre la main de ce criminel. Il ne faut pas que notre président digne, Ibé, il serre la main de ce criminel. Vous n'êtes pas pareil comme lui. Il ne faut pas vous associer avec lui. Wallahi billahi liziyati korbo. Aya sebe. Aya sebe. Si les 3 présidents de l'AES là, à cause de quoi que ce soit leur ambition géopolitique, si vous vous approchez de ces messieurs, vous allez Wallahi billahi seba be alatani. C'est un criminel. Il faut vous désassocier avec lui tout de suite. Et je sais que vous allez le faire. Inch'Allah. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, Tchad président, Akakobe Ala Inna, Dien Fambe, il est en train de faire le travail du salopard de la France. Ce qui est Macron. Vraiment, c'est dégoûtant. Allez, ni ne veut Francis Journal parler là. Ni ne veut Dien Journal parler là. J'aimerais jouer pour Gabsek à la mettre maintenant. Ya Dilo est mort. Mɔgɔ baden sara ya dɔrɔn sa n bɛna yira aw la Facebook mɔgɔ aw jɔ. Mɔgɔninfin 26 o de sara ka fara ya Dilo kan. Attends, je vais vous montrer. Les circonstances sont connues. Ils l'ont tué. Donc, Aya Dilo Fara, Marfa Kissa Fla, Aurichi a Kongolo devant Dieu et le monde. Voilà. Et c'est pour faire l'affaire de la France. Ou France là. Voilà le monsieur qui l'a tué. Voilà. Voilà. Katuka building, Kata Bechi. Ils sont prêts d'aller en élection contre eux-mêmes. Voilà. Voilà. Vous prenez nous élection na Il n'y a pas d'innocence. Écoute-moi ça. Voilà. Donc, Aya Dilo Fara, lâchement abattu 2 balles dans la tête. Ka tila ka taga baarakɛyɔrɔ ka taga bɛɛ jeni. I y'a faamu ka mɔgɔninfin 26 k'o faga k'o fara kan ka sɔrɔ ka an kul a yɛrɛ tonton k'o minɛ o b'a bolo ni heure in na an bɛ kuma la heure min na. Donc c'est un assassin et c'est un criminel. A y'a fa faga cogo min na ka na fanga la, il veut éliminer tout le monde. Et puis a ma dan o ma dɛ, a ka porte-parole kumana, son porte-parole a parlé et il a montré son ambition. Voilà. Là ka porte-parole ɲina ɲininka a filɛ nin lui voilà. Qu'est-ce qu'ils nous disent? Il dit que présidentielle 2024, rien n'empêche que demain, nous allons qu'un seul candidat. Acceptons, allons même, si c'est ça. D'aucuns diront que vous avez tous à racler. Et qu'est-ce qui se passe? Il y a quelqu'un, même si ce n'était qu'un seul candidat, c'est le jeu démocratique. Voilà ce qu'il dit, soi-disant, et à porte-parole. Voilà. C'est des sanguins. Il y a une candidature là. Démocratie de voilà. Même si nous créons, nous créons candidat, ou tout. Voilà. Nous créons candidat et tant pis pourtant. Donc, et c'est ça qui va se passer. Après d'avoir abattu, qui va les contredire après ça? Qui va les contredire? Donnez-vous nous ce. Qui est fou? Cela se passe devant tout le monde. Devant la communauté internationale. Devant l'Union africaine. Hein? Donc, il y a un Tchadien même qui est au, en haut de ça. Comment il s'appelle même ce monsieur-là? Donc l'air est grave. Hein? L'air est très très grave. Le monsieur vient d'être tué, assassiné, abattu, humilié. Un candidat, un opposant. Nina Faré Barike. Wanine veut gagner. Jamana Beba fait. Tout le pays est prêt pour lui. Jamana Beba nous fait. Petit caca, nul ne veut de lui. Pas seulement au Tchad. Nul ne veut de lui en Afrique. Nous les Maliens, on ne veut pas voir son pied dans notre pays. S'il vient là, il ne va pas repartir. Wallahi. C'est pas possible. C'est trop. Tu peux tuer ton père, ça c'est ton problème. Mais assassiner les gens comme ça? Non, non, ces petits doivent partir. On doit faire tout pour aider la population de Tchad. Ce monsieur, c'est un sanguin. Moi, je ne veux rien voir avec lui. Je ne veux même pas lui voir. Wallahi. Nye tchè haramouya. Il n'a faut qu'on y ait les haramouya. Nya haramouya. Il n'a faut qu'on y ait chatané haramouya. C'est très méchant. C'est très méchant. C'est très méchant. C'est de jamais vu. Allez, tenez film là. C'est pas possible. C'est pas possible. Donc, en il y a des oppositions, les opposants de Tchad là, et ils commencent à parler. Voilà, comme toujours. Vous savez, en Afrique, et après, ça dit Kobana PPP, il me bon et ça. Quand c'est fini là, tout le monde a ses analyses. Vraiment, ça, ça fait pitié. Voilà. Donc, si ça, les gens sont préoccupés, tout le monde est en train d'écrire. Hein, ce monsieur, l'ancien premier ministre du Tchad, et lui, il a fait des écrits, il s'appelle Albert. Albert a réagi après la mort. Voilà, c'est trop tard. Le Tchad connaît depuis ces dernières 48 heures une flambée de violence qui a entraîné la perte de vie des humains. Et Pahimi Padachi, Albert, ancien premier ministre du pays, a réagi à ces événements avec gravité et la cour meurtrie dans un message publié sur sa page Facebook. Donc, et maintenant, Fali Kele Moussa Suleiman, et allez avec Boka Kashi, n'a pas bien Kashi là, Fali Kele Kabaoum. Ça ne veut rien dire. Ça ne veut rien dire. C'est ce qui se passe au Tchad, mes chers compatriotes, devant vos yeux. Et ça se passe devant l'Union africaine et la communauté internationale et l'UN. Tout le monde le voit avec Akebeyana. Vraiment. Nous, les Maliens, tout ce qu'on peut faire, c'est de se désassocier totalement du Tchad. On ne veut rien avoir avec ce président. On ne lui reconnaît pas comme un président. On ne va pas s'associer avec lui. Parce que Ali Mohammed trois qui graine à la bière d'Atouna, Abba tu connais, Wallahi billahi lezi. Tout homme qui va s'approcher de ce monsieur, qui va payer le prix de Dieu. Wallahi ala kɛlɛ kɛcogo ye. N'i kɛra nin na dɔrɔn i bɛ ala ka baara kɛcogo ye. A tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Ni mɔgɔ ma dan i k'a kɔrɔbɔ. Ni ala ma i datugulan sisi, ne tɛ halala ye. A bɛɛ n'ala cɛ. Tout homme qui va s'associer de lui, qui va payer le prix. Tout homme qui va s'associer du président de Tchad, Allah va te faire punir. Allah va te faire punir. Ah, Allah bi punir, Allah bi datugulan tu connais. Parce que au bas où dit. C'est un criminel. Au Tchad, le gouvernement de la transition dirigé par Mohamed Idriss Déby se trouve fourreur dans les salles drop après le décès du principe opposant à la junte au pouvoir. Mais c'est pas la peine. Et ni Fafra, ça c'est ton affaire. Hein. Mais quand opposition fera là, devant Dieu et le monde, et tu veux continuer à diriger le pays, devant nous les Africains, nous on va s'asseoir et dire que c'est le problème de Tchad. Ça c'est pas un problème de Tchad. Hein. Tchad problème. Non, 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 ça c'est le problème de tous les dirigeants de l'Afrique. Voilà, que cela soit très clair. Parce que voilà, il ne faut pas que nous les jeunesses là, la jeunesse, Akrato, ala kan bɛɛ don jahanama la a bɛɛ n'ala na kira cɛ n'an ma kun nin kan yan an bɛɛ lajɛlen k'an ma kun yan eh c'est Tchad. Écoute, premièrement, l'Afrique jamana kelen de b'an bolo. Tubabu de nana ka na an ka jamanaw fara. C'est les blancs qui sont venus pour séparer notre pays. Ça c'est le début du commencement d'abord. Donc le notion donc c'est le Tchad, c'est pas le Mali, c'est le Tchad, c'est pas Burkina, c'est le Tchad, c'est pas Niger. Ça c'est faux et archi faux. C'est ce qu'on veut vous faire croire. Ça, c'était un problème de l'Afrique. Ça, c'était un problème de notre continent. On peut faire des oppositions, on peut se battre, on peut faire des challenges. Mais essayer d'être un criminel comme ça, en criant devant Dieu le monde. Si les présidents de l'Afrique s'associent avec ce monsieur, ils sont tous pareils à Benalaché. Ah oui? Il a tué M. Yaya Diallo. En effet, le parti de l'opposant, le parti socialiste, sans frontières, accusé le gouvernement de la transition tchadienne d'avoir froidement abattu l'opposant Yaya Diallo. Dans un communiqué de parti à sa langue de bois affirmé que le gouvernement est responsable de la mort de l'opposant. Tout le monde le sait qu'ils sont responsables. C'est avec eux et la France. C'est la France qui est derrière. C'est la France qui est derrière. Donc on ne va pas se taire. Voilà. C'est la France qui est derrière. Donc mes chers compatriotes, tout ce que moi d'entrée je demande à Poutine de se désassocier avec ce criminel. Je demande à Ibe son excellence de se désassocier avec ce criminel. Je demande à Général Tchani de se désassocier avec ce criminel. Je demande à Assimi Goïta, Simo Dakantri, son excellence, de se désassocier avec ce criminel. C'est un criminel. C'est un criminel, que cela soit très clair. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Noé, le joueur africain français, on va parler de lui très vite. Et au document, Mbappé, et ko drogue système. Donc, à Bora, les gens ont différentes opinions. Aïkanto, coup et drogue de Gagafena. Donc, il y a certains qui croient que c'est du racisme. Donc, racisme, donc, c'est un dopeur. Parce qu'il y a un stéroïde à pour longtemps pour qu'il puisse bien performer. Donc, malheureusement, pour lui, on en a eu qu'à fort, et après des mois et des mois d'investigation, on en a eu qu'à fort, quand me drogue d'État, voilà ça, a performer, a performé trop là. Donc, de ce fait, il a été suspendu. Paul Pogba. Paul Pogba annoncé qu'il fera appel suite à sa suspension de 4 ans pour dopage. Donc, Paul Pogba, oui, ça n'a pas de volonté. Parce qu'il a droguta. Voilà. Et Kantoko a appelé le tribunal là. J'ai été informé aujourd'hui de la décision du tribunal et Nazolan anti-doping. Et je pense que je vais faire de l'appel. Donc a yɛrɛ la k'a fɔ ko ce jeune africain ko a tun bɛ drogue de ta, a tun bɛ pikiri k'a yɛrɛ la ka jouer. Donc a bɛ ballon ta i n'a fɔ ko robot. Donc n'a ye ballon ta i n'a fɔ robot, a bɛ tɔw dan, mais c'est pas avec ses efforts, c'est pas avec ses efforts. Donc de ce fait, u ye san 4 k'a tɛ ballon tan tuguni, san 4. Donc mɔgɔ dɔw ko ko farafin de don, k'u ye fɛn dɔ k'a ka a ka ji la, a y'o min, tout ça là. Bon, moi je sais pas. Tout ce que moi je sais, l'effort, c'est ce qui est important. Voilà. L'effort, c'est ce qui est important. Il faut pas te doper pour être meilleur. C'est ça. Donc moi je crois que c'est un drogue. Je pense qu'on doit mettre toutes les choses à côté. Et à quel temps quoi. Il n'est pas le seul joueur. Voilà, que cela soit très clair. Voilà. Paul Pogba annonce qu'il fera appel suite à sa suspension de 4 ans pour dopage. J'ai été informé aujourd'hui de la décision du tribunal, etc. Je suis triste, choqué et j'ai le cœur brisé de voir que tout ce que j'ai construit pour ma carrière de joueur professionnel m'a été enlevé parce que je serai libre et de toute restriction et toute l'histoire sera révélée. Mais j'ai jamais prise sciemment. Donc, ayi kanto, ko ale koni, ko ni ale ta tiɲɛnen, ko ni ale ta tiɲɛnen, ale mago sara, mun ale mago sara, ale baara fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, ale ka carrière, ale ka legacy, ale ka histoire, nin y'a bɛɛ tiɲɛnen. Parce que ale tɔgɔ bɛ don tariku la, i n'a fɔ ko dorogutala, ale tɔgɔ tɛ don tariku la, i n'a fɔ ko bidonnaba, i n'a fɔ ko meilleur attaquant et meilleur buteur, o tɛ kɛ, a bɛ fɔ de ko Paul Pogba, le drogueur. Donc, ko drogue yɛrɛ ale système na, ko mais ko lui ne savait pas, c'est ce qu'il a dit. Il dit, je suis triste, choqué et de cœur, mais je n'ai jamais pris sciemment. Donc, pour les, avec aka droguta, avec un tagada mɔgɔ wɛrɛ de kun. Voilà. Ko ale ma drogue ta, ale ma bɔ a kalama. Lui n'a jamais pris sciemment, il n'a pas pris délibérément et de suppléments et qui viole des règlements antidopage. En tant qu'athlète professionnel, je ne ferai jamais rien pour améliorer mes performances en utilisant des substances interdites et je n'ai jamais manqué de respect ou triché envers les autres athlètes et les supporters des équipes pour lorsque j'ai joué ou contre lorsque j'ai joué. En conséquence de la décision annoncée aujourd'hui, je ferai appel devant les tribunaux arbitrales du sport. Donc, ko ale ma ta, ale ma il n'a pas dit qu'il m'a ta, ko kɛra yɛlɛ ko ye quoi. Non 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 non. A ma fɔ ma drogue ta dɛ, a ko de ko ale ma bɔ a kalama, k'ale ma bɔ a kalama. Paul cɛ jɔ mɔgɔ dɔ bɛ sa. Il faut nous foutre la merde mon frère. N y'a fɔ malien denmisɛnninw ɲɛna, il faut laisser la drogue. Il faut laisser la drogue. Drogue man ɲi. Hali cigarette, cigarette yɛrɛ ka jugu ni drogue ye. Maro, Franci, surtout les pays francophones là, les gens aiment fumer la cigarette. Il faut laisser. C'est pas bon. Ça détruit le cœur, ça détruit la tête. Et par contre, cigarette bɛ jouer hali mɔgɔninfin kunkolo kan. Cigarette bɛ jouer hali cerveau kan. Cigarette bɛ jouer mɔgɔ kan hali ka capacité d'intellect. Cigarette bɛ jouer a kan. A bɛɛ n'Ala ma kira cɛ. Surtout cɛ, a bɛ hakɛ to. J'assume que nous sommes des grands gaillards ici. Cɛ yɛrɛ a bɛ jouer cɛ ka kulusi kɔnɔ fɛn de kan. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Cigarette man ɲi, drogue de don. I ye faamuya? C'est pas bon. An bɛ k'a min Afrique, Amérique yan, u tɛ cigarette min hali gulɔmiyɔrɔw da la tuguni. Gulɔmiyɔrɔ kɔnɔna yɛrɛ kɔni tɛ cigarette tɛ min, a tɛ min hali a da la. Donc olu bɛ k'a feere anw ma, anw bɛ k'an ka n da ye. Parce que mɔgɔ bɛ mun kalama bi, mɔgɔ bɛ si tɛ mɔgɔ la, donc i b'i yɛrɛ faga ka fara o kan. C'est pas bon. Donc et la drogue, a ye drogue de ta, il doit payer le prix. Et moi je crois que et ça vaut. Il doit payer le prix. C'est ça la conséquence et c'est de ce qu'il a fait. Voilà. Et donc, en bola Erimina, c'est encore Doni. Et M5 RFP, et monsieur Mountaga Tall. Donc, Mountaga Tall, il est lettre dans semaine B. Son là, quand Mountaga s'est réveillé, à Willa, il est lettre dans semaine. Mountaga est mon faux. Mountaga, ko, ko, Mountaga, là, ko, Béa, ko, elle était fou, il faut, ko, ko, Béa, si, elle est mon bois, ko, fait. Mountaga ko, crise de M5 RFP et au FSD, et pas du tout. Eh oui, oui, Mountaga ɲininka, tu sais, tonton Mountaga, c'est un tonton, hein, Mountaga c'est un tonton, yɔrɔ la n bɛ tonton Mountaga fo. Tonton Mountaga ye n fa yɛrɛ yɛrɛ de ye, c'est un tonton que j'aime beaucoup. Eh, tonton Mountaga, u y'a ɲininka ko crise min bɛ M5 ni FD kɔnɔna la, ko mun de bɛ yen, ko c'est comme une crise. Et Mountaga, tonton Mountaga dit que c'est pas une crise, c'est pas du tout une crise. Il dit, les suspensions, show médiatique, et pour ceux qui les prononcent, et pure manipulation de leur mentor. Ko, k'u bɛ panga puruti min na bɔlɔlɔ sanfɛ, ko c'est des shows médiatiques, ko parce que ko mɔgɔ minnu y'u dege manamana la, k'u y'u dege nin ko kuntan in la. Donc qui avec seulement 2 ou 3 entités sur 11 peut suspendre ou exclure ce qui constituait la majorité absolue. Mountaga y'i kanto k'u b'a fɔ k'u b'ale gɛn, ko mɔgɔ 2 ni mɔgɔ 3 se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ mɔgɔ 7, mɔgɔ 7 bɛnna ka fɛn, mɔgɔ 17 bɛnna ka, mɔgɔ 11 bɛnna ka fɛn min ta. Ya Mountaga, i b'a dɔn, lui c'est un avocat. Donc ale bɛ taga n'a ko ye tribunal de la. A y'i kanto ko mɔgɔ 3 o ni mɔgɔ 2 o se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ jɛkulu la, jɛkulu min mɔgɔ 11 jɛra k'a sigi ɲɔgɔn kan. Ko donc ko ale tɛ l'épervier, k'ale t'a ci ka k'u la. Ko donc k'u bɛ télévision baara de la, k'ale ma gɛn mɔgɔ si fɛ. Et qui est plus est ou la vérité avec eux, laquelle ne tardera pas à éclater, et les Maliens seront édifiés, Inch'Allah. Donc Mountaga y'i kanto k'u bɛ molobaliya min na tan, u bɛ marabasa ko min na tan, ko ale tɛ foyi f'u ye, ko nin ko in bɛna éclater hali a tɛ mɛn, ko wa ko maliyɛndenw bɛ bɔ a bɛɛ kalama. Chacun doit désormais s'assumer en visage découverte ou assumer les conséquences de ses actes en 48 heures. Wallahi, eh, kɛlɛ bɛna wuli. La ilaha illallah. C'est janfa ma ye dɛ. Janfa ma ye dɛ. Mountaga ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ko dans 48 heures, ko nin ko in bɛna éclater. Mɔgɔ minnu y'a essayé k'u b'ale gɛn, mɔgɔ minnu y'a essayé k'u b'ale lamaloya, ko dans 48 heures k'ale fana la wasa o wasa, k'ale fana b'a kɛ. I b'a dɔn Choguel taara ta kɛ, Choguel ta ma bila daga girimanda la. Alam Jara, il disait qu'il veut que Choguel lui réponde. Ɔ, Choguel taara ale datugulan tu a kɔnɔ tilegan in na bɛɛ ɲɛna. Donc Alam Jara, Choguel t'a répondu devant Dieu et le monde. Donc voilà votre réponse. Donc Mountaga fana ko k'ale bɛna ale, k'an kana ɲinɛ ale kɔ dɛ, k'ale fana bɛna ale, que lui aussi il va répondre. Donc an bɛ bɔ yen, on va parler d'autre chose. On va aller à Abidjan. Les en Côte d'Ivoire, ça va pas du tout. Yeah, c'est grave. Avec cœur blanc, Facebook, il faut laisser les cœurs, c'est très important. En Côte d'Ivoire, maintenant, kuma Abidjan kan sur deux volets. Maintenant, kuma Abidjan kan volet fila de kan. Volet fɔlɔ ye mun ye? Quand tu vois et tout ce temps-là, Mali ye décision ta, Burkina décision ta, et Niger décision ta, et la Côte d'Ivoire qui voulait aller leur bombarder. Abidjan mun kun bɛ fɛ ka taga bombe tu la. Alassane a fait semblant comme si ale ma foyi kɛ, a y'i makun. Alhamdulillah. Donc pendant tout ce temps, Alassane ne disait rien. A kun kɛlen bɛ k'i makun, le retrait des pays de l'AES, de la CEDEAO, la Côte d'Ivoire a brisé enfin le silence. Donc enfin, Alassane kun kɛlen bɛ k'i makun. Mais sisan, a kumana, il a commencé à parler. Donc a y'i kanto ko donc ko olu bɛ CEDEAO de fɛ, la Côte d'Ivoire est toujours avec la CEDEAO. Tout ce que la CEDEAO va prendre comme décision, c'est ce que la Côte d'Ivoire va supporter. Donc, ni ne Alassane ka position ye, donc a tɛ ka kin kɔn, a tɛ k'a ta. Donc o kɔnɔna la sisan, Burkina y'a yira k'a fɔ ko à cause de la Côte d'Ivoire, olu bɛna compétition de kɛ ni Abidjan ye. Les Burkinabés vont faire la compétition avec la Côte d'Ivoire. Qu'est-ce que le Burkina a décidé? Burkina ko Burkina bɛna fɔri cacao sɛnɛ la ka tɛmɛ Ivoirien kan. Burkina ko k'olu bɛna fɔri loko sɛnɛ la ka tɛmɛ Ivoirien kan. Donc cette fois-ci, le Burkina, vraiment, Burkina est guerre. Le Burkina Faso a déclenché la guerre avec la Côte d'Ivoire. La guerre économique. Et je suis très fier de IB pour ça. Voilà. Je suis très fier de IB pour ça. Donc, Ambola Hermina, malgré que Alassane déteste les Maliens, mais les Maliens sont en train d'enrichir Alassane que le monde n'a jamais vu. C'est ça qui est le breaking news. Ouais. Je mets quiconque au défi. Salut! Pourquoi on est en train d'enrichir Alassane Ouattara autant qu'il nous déteste? Mes chers compatriotes, les importations maliennes en provenant de la Côte d'Ivoire ont connu Une croissance significative. Elle passe de 360,7 milliards de CFA en 2019 en 2019 à 18 à 1817,8 milliards CFA en 2023, soit un taux de croissance moyenne annuelle de 142%. Aya c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Donc, vraiment, net, politicien, quoi. Ben là, tu Le Mali dépend de la Côte d'Ivoire que de jamais. Amola ka bon kodu, maloya la koba, amola ka bon, amola koba. Mais qu'à faut peut-être avec une transition là, ou bien quoi. C'est-à-dire ça c'est des gifs aux Maliens à Ben la tête. Ne a fo on yena, moi tchebe galon tike muso galon tike, le numéro ne ment pas. Ne bien fo ben moi mo cité sino ne yena antuni ala sonama. Ça c'est des gifs économiques. Ouais. Malgré tous ces oba, tous ces bruits là, le Mali est en train d'enrichir la Côte d'Ivoire que de jamais. Il parle Mali dans dominant. Ama wori la do Abidjan teme nyinanka. Salonga. Voilà. C'est ni moloya quoi. C'est ni moloya la Côte quoi. C'est de la honte. C'est de la honte. Comme moi, peut mettre la femme bête masranga choué alors que je suis là. Ni toi ni odéo. Et comme Mali est en 2019, Samba Fla, Keme, Samba Fla, ani Tani Kolonton, au Konala, Mali est Warmina do Abidjan Konala, et en termes de notre importation entre le Mali et la Côte d'Ivoire, Mali est milliard, Keme Saba, ani Biworo, ka fitini Wulumvla Faroukan, Mali est Orela do Abidjan Konala, Samba Fla, ani Tani Kolonton Konala. Mais ni nana lajɛ et en 2023 Mali ye wari min na don Abidjan kɔnɔna la ni nana lajɛ pourcentage la mun farala kan a ka ca ni pourcentage 142 ye. Donc le Mali n'a pas doublé, le Mali n'a pas triplé, le Mali a centriplé. Donc le Mali dépend de la Côte d'Ivoire, que cela soit très clair en termes d'importation. Donc, les stades de... Aïe, autra bolon darom na nanda tunan turangono. Ana ajo ha. Abena tchane ajo. C'est le Mali qui a construit. Oui. Ni moué. Ni moué de bouégan sosoke. Et il faut bouégan soso. Il faut amener Sanou ici. Monsieur Sanou, son excellence. Pourquoi notre pays a dépensé plus de 1817,8 milliards de CFA en 2023 en Côte d'Ivoire, soit un taux de croissance moyen annuel de 142%. Bamako surpasse ainsi le Pays-Bas et la Suisse, se classant respectivement comme le divorce avec le voleur d'importation de 1281,25 milliards de CFA et de 180,75 milliards de CFA. Des chiffres qui témoignent de la vitalité de la relation commerciale entre les deux États. Le Mali n'est pas... La Côte d'Ivoire n'est pas l'ennemi du Mali. Alassane, les Maliens aiment Alassane Ouattara. Que cela soit très clair. Assimi Goïta n'a pas de problème avec Alassane. Non, non, non. Ah, ah. Pour un voyage, Simone Alassane. Ou Kadi, il a fait quoi d'Ivorani. Abenala la krache, même Kali Alala, Raboua Kaliwa. Aw kulo tɛ numéro la de. Maa tɛ diɲɛ kɔnɔ. Maa tɛ diɲɛ kɔnɔ maa min bɛ ka wari ladon Abidjan ka tɛmɛ Malien kan. O dugu tɛ yen. Ne m'a sɛbɛn dɛ, ne bɛ k'a kalan nin a filɛ nin ye bɔlɔlɔ la, aw bɛɛ ɲɛ b'a la. N bɛ k'a kalan nin i jɔ n k'a yira Facebook mɔgɔw la. Non, mais non, mais c'est rigolant, mais c'est pas rigolant, mais c'est rigolant. Voilà, c'est pas rigolant, mais c'est rigolant. Voilà. C'est pas rigolant, mais c'est rigolant. Voilà. Donc le Mali ne déteste pas la Côte d'Ivoire. Il n'y a pas de problème entre Alassane Ouattara et Assimi Goïta. Il n'y a pas de problème. Voilà. Peut-être ils ont un problème politique entre les deux, mais non, mais non, mais c'est des partenaires. Mais c'est des partenaires. Et Sanou, Sanou, est-ce que Sanou, est-ce que Dante est en train de mentir? Je ne mens pas. Je n'ai pas le droit de mentir. Je ne veux pas mentir. Le Mali, la relation financière entre le Mali et la Côte d'Ivoire, ça n'a jamais été doux. À Kadi, moi. Oui, à Kadi. Oui, Bamako a surpassé même les Pays-Bas. Ah oui. Mali be wari mina do Abidjan kono, Faransi t'a la do. Mali be wari mina do Abidjan kono, nga tchè, Irsi t'a la do. Et sinon t'a la do. C'est le Mali qui a rendu la Côte d'Ivoire riche. Les Maliens n'ont pas de problème avec Abidjan. Les Maliens aiment Ado. Ado. Nous sommes moutons de Ado. Oui, mais c'est vrai. Bamako surpasse ainsi les Pays-Bas et la Suisse. Ces classements respectifs comme le deuxième et le troisième client de la Côte d'Ivoire avec des valeurs d'importation de 1 milliard et de 1281,25 milliards de CFA. Voilà, c'est ça la vérité. Donc, oh, et il faut que l'État nous dise, c'est quoi? Il y a quoi juste? Sinon, vraiment ça, là, Alassane n'est pas l'ennemi du Mali. Hein? Non, non, non. Le gouvernement du Mali n'a pas de problème avec Abidjan. Le gouvernement du Mali n'a pas de problème avec Alassane. Ils sont en train de rendre Alassane bêtement riche qu'il n'a jamais vu. Ah oui. Après les mercenaires. Voilà, il faut. Non, je vais rire. Mais Frafina, ça c'est comme quand il dit que Poutine est en guerre avec l'Ukraine et que Poutine est en train de dépenser, c'est-à-dire tout son argent à l'Ukraine. Non, je suis au sérieux. Mais c'est vrai, mais ça, c'est de l'insulte à la population malienne. Ça, c'est du gifle économique. Et ça donne l'envie de pleurer. C'est pas possible. C'est déplorant. Et Alassane m'a donné le en coin. Vous avez vu comment il nous baise? Avec un coup, un coup, un coup, avec qui c'est la fière beaucoup. Avec qui c'est la avec ce non, non, écoute, quand même, quand même. Quand même, ok, non, et cette fois-ci, non, avec, voilà, non, non. Mais c'est ça, mais c'est vrai. Il n'a qu'à me contredire. Voilà, c'est voilà, devant vos yeux. Après les mercenaires, après banana te do, namasa te do, kou te do, camion te do, le Robert Toli, tout ça là, je vais aller en guerre, je vais aller en guerre. Le Mali est en train de prendre tout son argent et aller donner à Abidjan. Le Mali a surpassé même les pays internationaux. Ouais. Ouais. Voilà. Des chiffres qui témoignent de la vitalité. C'est l'écrivain qui a dit. Le Mali dépense tellement d'argent en Côte d'Ivoire, ça montre la vitalité de la relation commerciale entre les deux États. Pour ne rien rater de l'actualité dans le monde, veille rejoindre notre canal Telegram et c'est-à-dire ko tellement que Mali ni Abidjan ka wari et relation financière kadi ko c'est-à-dire kaba yira k'a fɔ ko bɛɛ ni karama min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sanni ni feere sira la ko vraiment ko a b'a yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la ko kɛlɛ foyi tɛ Mali ni Abidjan cɛ en termes de commerce. On doit applaudir pour Ado. Ado, Ado, l'économie. Non, Alassane, c'était un économiste. À Maïna, à Koni Kelme, quand on doit sisan kɔnɔ yan, ne taara fɛn fɛn y'a to Asimi ni Tchani tila ka nin kɛ cogo min na, ne taara mun bɛ yen, a tɛ bɔ a k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. A ye bɔ a k'a ɲɛfɔ an ɲɛna dɛ, ne kɔni m'a faamuya. On est à Alassane est problème de nous ou il n'est pas problème? Sisan kɔni, je ne pense pas qu'Alassane peut être le problème. Non, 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 non. Alassane n'est pas le problème de notre transition. Hein. Je suis désolé de dire, étant le numéro 1 fan de transition, Alassane n'est pas leur problème. Ils sont en train de rendre Alassane bêtement riche. Bêtement riche. Il ne faut pas qu'il y ait un Assimi n'est pas et ce n'est pas en 2000 qu'Assimi est venu. 2000, 2001, et 2020, 2021. Bon, ni ni statistique, c'est basé entre 2019 et l'année passée. En tout cas, depuis Assimi sigira fanga la, a ma mɔgɔ ma wari dépensé Abidjan kɔnɔna la ka tɛmɛ Assimi Goïta kan. Mɔgɔ ma wari ladon Abidjan kɔnɔ commerce la ka tɛmɛ Assimi ka transition kan. Président foyi ma Alassane ka waritigi ye diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye diɲɛ yɛrɛ dan ka tɛmɛ Assimi Goïta kan. C'est la vérité, hein. Cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, le numéro ne ment pas. Donc les importations ont enregistré une hausse remarquable de 100% par rapport à l'année précédente. Hein? Et avec tout le respect, et ko Alassane ye mɔgɔw bila mobili avion kɔnɔ ko ka na e attaquer k'e ka jamana attaquer. An bɛɛ fan bɛɛ kɛ Masara ka sɔ ye yan. E ka a filɛ nin ye an ɲɛna tan ko salon k'e ye wari min ladon Abidjan yɛrɛ kɔnɔ ko mɔgɔ ma k'a ma deli k'a ye yɛrɛ ko les importations a enregistré une hausse remarquable ko depuis Ala ye Abidjan ni Mali ka sanni feere dan don min na ko salon ɲɔgɔn ma deli ka da la. Salon ɲɔgɔn ma dan, salon ɲɔgɔn ma deli k'a ye. Malien bɛɛ bolo ko an ni Alassane bɛ kɛlɛ, ne yɛrɛ bɛ tilen ka Alassane datugunan to a kɔnɔ yan, ja Alassane datugunan ka ɲi, foyi tɛ Alassane datugunan na. Ah, ko kɛra baara ye. Non, non, mais c'est confusant. Et ni n'a fɔra ko kɛlɛ yɛrɛ, ni CEDEAO bɛ k'i kɛlɛ, a bɛ mun fɔlɔ k'i la? Qu'est-ce qu'ils font? Si la CEDEAO veut te battre là, quelle est leur première action? C'est pas de te dire que an tɛ wari d'i ma. Mun ye mɔgɔ bugɔ a poche la, a b'i sɛbɛ don. Et quand les Européens, autant ont commencé à faire la guerre avec Poutine, qu'est-ce qu'ils ont dit? Alors vous, McDonald's, frérot, la France n'a pas fermé tous les business avec la Russie. Quand l'Amérique est en guerre avec quelqu'un, qu'est-ce qu'il dit? Il ferme toutes les robinets. Le Mali, c'est le contraire. Le Mali importe principalement de la Côte d'Ivoire, des huiles, de pétrole ou des minéraux et bitumineuses, ainsi que de l'énergie électrique, représentant environ 20% de ses achats en étranger. Mali bɛ fɛn minnu san Abidjan, Mali bɛ pétrole san Abidjan, Mali bɛ tulu san Abidjan, Mali bɛ minerai san Abidjan, Mali bɛ énergie san Abidjan. Ni nana lajɛ Mali bɛ o fɛn minnu san Abidjan, o tɛ a bɛɛ ye dɛ, o ye dɔɔni dɔrɔn de ye, o bɛ bɛn 20% de ma Mali bɛ fɛn minnu san Abidjan. Donc le Mali est le premier clientèle de la Côte d'Ivoire. C'est le Mali qui est en train d'enrichir la Côte d'Ivoire. L'administration de Assimi Goïta a dépensé plus que toute l'administration que Dieu a donnée au Mali l'année passée, qu'elle n'a jamais vue. Et en tout cas, on dit à bas Ado. Non, non, le Malien n'a pas à la position morale de dire à bas Ado. Le Malien n'est pas à la position morale de dire à bas Ado. On ne peut pas dire ça. On doit cesser de dire ça. A folie kadabla. A folie haramoune. Parce que moune là, et c'est qu'à Foko, Abidjan, Kamela, Jamana chi. Avec tout le respect. Et c'est qu'à Foko sera sous tiré Emma. Avec tout le respect. Et c'est qu'à Foko, Alassane ne embargo sigi anka. Avec tout le respect. Kakla kiri sigi ala dia, ne dante beka nsigi anka kalanke. Nyebala. E ye wari min don Abidjan a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc c'est laquelle? O tuma marifa de dalen b'an kunkolo la. Donc nous ne sommes pas en guerre avec Ado, hein. Que cela soit très clair. Il n'y a rien entre le Mali et Ado. Le Mali n'a jamais même dépensé de l'argent avec Alassane, que de jamais. Le Mali n'a jamais aimé la Côte d'Ivoire plus que 2023. Je mets quiconque au défi. Malgré les nuances politiques, la Côte d'Ivoire demeure un partenaire économique solide pour le Mali. Donc, Assimi, il était comment Malien on fait, mon bébé. Mon bébé. C'est décourageant. Faut qu'on ait bon à Ben. Voilà. Allez, te faire chaud. Je suis découragé. Hein. C'est décourageant. Parce que même trois fois, il y a un le numéro ne me ment pas. Donc, il y a de quoi. Tu sais que le numéro, elle est magique. Le numéro, il est magique. Numéro, je la sran. Numéro, je la wuli. Numéro, te mɔgɔ tɔgɔ ye, mɔgɔ fa tɔgɔ tɛ, mɔgɔ ba tɔgɔ tɛ. Le numéro parle de la relation. Je vais vous demander, la question de poser tout. Néné comment est e bɛ fɛ ne ka baara k'i bolo wa? Non, tu ne veux pas que je travaille avec toi. Alors, le mec a fort, d'après les savants, qu'on embauche les gens qu'on aime. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ ta baara la, mɔgɔ min ko ka di ye. C'est tout à fait humain. On a fait des recherches là-dessus. On fait des business avec des gens qu'on aime. Mɔgɔ bɛ baara kɛ ni mɔgɔ de ye, mɔgɔ min ka di ye. Tu ne peux pas dire que la personne ne veut pas votre pouvoir et que vous êtes en train de contribuer et que de jamais avec cette personne. On dirait qu'il n'y a pas de port dans les autres pays. Ce n'est pas du tout la peine. Voilà ce qui se passe, les Maliens. C'est déshonorable. Vraiment, c'est disappointant. Malgré les nuances, bien vrai que Manga Mimbani on tient, les nuances politiques, le Mali et la Côte d'Ivoire demeurent un partenaire économique solide. À l'aide des infos pertinentes, moi d'entier, je ne fais que mon analyse. Et vraiment, gouvernement, Ambourani Kelama, aveni régler, s'il vous plaît. C'est pas bon. C'est pas cohérent. C'est pas du tout cohérent. C'est pas cohérent. Donc à partir de maintenant, les Maliens, surtout les chroniqueurs, Ado n'est pas le problème du Malien, que cela soit très clair. Le gouvernement ne peut pas me contredire. Il ne peut pas me contredire. Il ne peut pas me contredire intellectuellement. C'est pas possible. Prends seulement l'exemple entre la France et l'Ukraine. Et entre la France et la Russie. Prends seulement l'exemple entre l'Ukraine et la Russie. Prends seulement l'exemple entre l'Allemagne et la Russie. C'est-à-dire, moi, je Congo quoi. Il c'est ça qui. C'est-à-dire quoi? Il faut qu'on vienne au fondamental. On met toutes les politiques à côté. Est-ce que Alassane Maboka il dotait la Benyana à Ghana? Je me souviens comme hier à Accra. Alassane a dit devant le monde que le Mali n'a pas donné l'option à Alassane. Il ne pouvait que nous affamer pour détruire et la présidence de Assimi Goïta. Au moins, quand on qu'on soit dans les mains, solution dans les boulots, alors c'est que Mali ni embargo de. C'est pas Alassane qui a dit en audio que dans quelques semaines, l'économie du Mali va aller dans la toilette avec Boubou Cissé. C'est pas Alassane qui disait qu'il va aller en guerre au Niger. Et quand il allait en guerre au Niger, le Mali allait être détruit. Parce que il n'a Libye. C'est pas Alassane qui a dit ça. C'est pas là le Mali a créé AES et dit que si tu touches le Niger, tu nous as tous touchés. C'est pas le même Côte d'Ivoire qui est dirigé par Alassane Ouattara. Mais c'est pas la peine. Économiquement, c'est décourageant. Et puis en plus de cela, on dit on ne sommes pas antécédents la Tunisie, mais ça devient grave. Alassane Koumana, Kounou, je crois que c'était hier. Voilà. Kounou Koumana, il Il a montré sa position avec la CEDEAO. Il dit que notre engagement sera cohérent au sein de la CEDEAO et nous soutiendrons les mesures adoptées par cette dernière, a déclaré le porte-parole du gouvernement ivoirien. Il a également rappelé que les ministres des Affaires étrangères des pays membres de la CEDEAO se sont déjà réunis à cet effet. Donc, non seulement au fait Ado pardon, il faut nous laisser avoir locaux. Ado pardon, on a besoin de bananes à foutu. Ado pardon, les Maliens doivent manger. Ado pardon, on a besoin d'avocados. Ambo bela jani be politique de anyekoro. Ja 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 Mali be ka bor gasi to na bi j'avais ka gasi te to là, c'est pas la peine. Ambo la Ermina Masami Alaye au bela amaka fokante CEDEAO là avec qui kono kame kan world bank dépasser ka jamana kono, il va se il va se réadapter. Non, a bora kun ka lettre wala gosi. Ale te ale ka sate mala ka sate mala sini. Ale nous CEDEAO là. C'est normal la décision faite à Malika ou bien Mali la tourne ainsi que la décision de la CEDEAO fait son retrait du Mali, du Niger et du Burkina Faso de l'instance sous-régionale sera celle de la Côte d'Ivoire aussi. Reprendrons que ces pays sahéliens ont des communs d'accords décidés de démarche de 28 janvier 2024 et de se retirer de la CEDEAO. Donc malgré tout ça là, Alassane Kouaté Terenchi, il ne bouge pas. Voilà. Voilà. Le Mali dépend de la Côte d'Ivoire, c'est la vérité. C'est la vérité. Vraiment. Oh là, non, t'es comparaison quoi, parce que... Ah, hein? Ah, il arrive là. Waouh. Le Mali surpasse ses puissances mondiales et devient le meilleur partenaire commercial de la Côte d'Ivoire. On dit bravo au Mali. Ouais, ouais. Kunafoli Dibako, comme Mali est bête, comme Mali est premier, comme Mali est bête en World Duna Abidjan. Voilà, quoi tu es bof au Mali. Vraiment, il faut que vous fassiez un tour, mais c'est vrai là, n'était pas épée, n'était pas n'est pas Kolumbadi, n'est pas Tchedjoubadi, n'était quoi, n'était quoi. Donc, on est Abidjan, on était là. Moi, si c'est qu'à fournir, on est Abidjan avec là. Moi, comment Mali gouvernement est Alassane Ouattara. Voilà, que cela soit très clair. Économiquement, c'est eux qui sont le premier supporter du régime d'Alassane Ouattara. Voilà devant vos yeux. Je suis désolé. Il peut faire quelque chose là-dessus. Mais, voilà. Le Mali surpasse cette puissance mondiale. Voilà. Ce n'est pas la France qui est en train de rendre la Côte d'Ivoire riche. Ce n'est pas le Burkina. Ce n'est pas le Niger. Ce n'est pas les États-Unis. C'est le Mali qui égorge l'économie de la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire ne peut pas, le régime d'Alassane Ouattara ne peut pas avoir de problème avec notre transition. C'est pas possible. C'est pas possible. En surface, c'est ce que nous montre. Mais derrière les fenêtres, c'est pas ça. C'est faux. C'est faux. Voilà, c'est faux. Je mets quiconque au défi. Voilà. Donc, oh, c'est ça la vérité. Malgré les tensions politiques, c'est ça la vérité. Voilà. En témoin de ce fait, le Mali se positionne comme un partenaire commercial majeur de la Côte d'Ivoire, devenant pour la deuxième année consécutive son principal client. Voilà. Donc, ni Boloko et Kofan ni Mali sans flani avec un premier. Voilà. Les Mali sans flani avec un premier avec un client là. Voilà. Deux fois consécutives. Donc, Fadia Tania Abidjan, c'est pas vrai. Voilà. Moi, je ne suis pas mouton d'Adou. Donc, je ne veux pas parler mouton. Fadenya foyi tɛ Mali ni Abidjan cɛ. Voilà, que cela soit très clair. 2 fois. En 2022, le Mali est devenu premier à donner son argent à Abidjan. En 2023, le Mali est devenu premier encore. On applaudissait pour le Mali. Yeah, on est arrivé. Voilà, en témoigne, le fait est que le Mali se positionne comme un partenaire commercial majeur de la Côte d'Ivoire, devenant pour la 2e année consécutive son principal client, selon les données. Selon les données, et Théra, je suis en direct, s'il vous plaît. Selon les données officielles des importations en provenance de la Côte d'Ivoire vers Bamako, on atteindra 1817,79 milliards de CFA à la fin de l'année de 2023. Salaud! Sami Banani Nias à Kalo Sabaye, Kalo Flasa, parce que Kalo sera bien le premier, alhamdulillah. Mali ye wari min dépensé importation na, o te wari bɛɛ dɛ, o ye dɔrɔn an bɛ taga fɛn min importer, i ye faamu, ka bɔ Abidjan. Mali ye o wari min bɔ a poche kɔnɔ ka di Ivoiriens ma, i ye faamu, o bɛnna 1817,19 milliards de CFA. Mali y'o de dun Abidjan. O de la, o de la Alassane ko ka ko ɲa la dimi quoi, ko ɲa dɔgɔya Coupe d'Afrique la k'a tɛ logo d'an ma quoi. A ye kati daminɛ ŋɛɛ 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 ŋɛɛ. A f'an wulila ka delili kɛ. Mais ama i bɛ yan, i bɛ bɔra k'a disi da a disi la, i bɛ ko bɔn ko écoute, i ka foyi tɛ don an ka jamana kɔnɔ tuguni, i ka foyi tɛ don yan tuguni. D'ailleurs an bɛ kɛ premier en cacao, d'ailleurs an yɛrɛ bɛ loko dilan, d'ailleurs i jɔ dɛ, an ye tigɛ dilan usine dayɛlɛ, d'ailleurs yɛrɛ an tɛ. I ka cɛ Burkina ko non olu tɛ faden to dun. Ne c'est-à-dire e bɛ fɛ ka mun dɔn, ne bɛ fɛ k'a dɔn quoi, an tɛ ka c'est-à-dire kɛlɛ ye mun de ye juste. Ne tɛ kɛlɛ la dɛ, ne bɛ n ka président suit, mais kɛlɛ ye mun de ye? Kɛlɛ ye mun de ye? Ne ye américain de ye, c'est-à-dire kɛlɛ ye mun ye? A ka fɔ n ɲɛna n bɛ n kɛlɛ fari da. Voilà, kɛlɛ kɔni tɛ ni Mali ni Abidjan cɛ, kɛlɛ tɛ Mali ni Abidjan cɛ, kɛlɛ tɛ Alassane ni Assimi cɛ, kɛlɛ foyi tɛ Alassane ni Assimi cɛ. Putain paix. A bɛɛ n'a kira cɛ, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ, foyi tɛ Alassane ni Assimi cɛ. C'est pas possible. Parce que sɔrɔsi de e fɛn bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ cɛ cogo jumɛn, e bɛ taga ni wari bɛ i ka jamana wari bɛ ta ka d'o ma. C'est pas la peine, ce n'a pas de sens. Ce n'est pas de sens. N ko guerre kun ye jamana kɔnɔ de ka jamana ta tiɲɛ. Américain kun ye de ka jamana dɛsɛ. Mais mɔgɔ bɛ se ka kɛ bɛ dɛsɛ cogo di, e bɛ k'o kɛ fɛn, e bɛ k'o kɛ fɛn. Ça, ça n'a pas de sens. Ce n'est pas incohésif. E k'i sigi hakilima la, e yɛrɛ k'i sigi k'a lajɛ kɛ. Il faut mariner ça. Nous sommes au moment de l'information. Nous sommes au moment de l'information. Nous, c'est que ça, c'est très grave. C'est confusant. Ça décourage la révolution. Voilà, il faut shifter cette affaire. Nous ne sommes pas des hommes handicaps. Maliens te foirier. An te foirier. Tout souvent en colon. An ka da yɛrɛ la. An ka kow k'an yɛrɛ ye. E bɛ se mɔgɔ bɛ se k'e juguya cogo jumɛn? Jamana bɛɛ bɛ k'e supporter mɔgɔ min ka kɛlɛ kama. A yɛrɛ k'an ka nafolo bɛɛ ta ka taa don o ma. Eh non, mais c'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Donc, donc je crois que le gouvernement, il y a Famia, ils ont compris, ils sont le premier qui a rendu l'Abidjan riche 2 fois consécutives. Donc, on mettra pas Foukoutouine. Ouais, ouais. Donc, Amakla Koumaninga, Ameni, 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 Simo ya Famia quoi. Aïe, Famia, Aïe, Aïe, on tigara tiama, Aïe, tigara tiama. Ko, Simo, ko Dante ko, Kaka, Kaka Sawali. Ou bien Abidjan, ou bien vive Ado, ou bien bas Ado. C'est laquelle? Sinon, 100, 100, c'est vive Ado. Hein. Voilà, 100, 100, 100, c'est vive Ado. Je mets quiconque au défi au Mali. Ni moi, des boîtes en soso. Voilà. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Anyame, ko Burkina Faso, mauvaise nouvelle pour Ibrahim Traoré, la justice. Mais c'est des conneries. Ibrahim Traoré, c'est un 10. C'est-à-dire, tellement avec quoi jamana justice avec un goût. Ou tado bɛ mun kɛ. C'est-à-dire mɔgɔ bɛ ka ban ka taa ka jamana ma, a kɛlen bɛ k'u bɛɛ datugulan cu kɔnɔ. C'est-à-dire a kɛlen bɛ k'u datugulan cu kɔnɔ tellement u bolilen bɛ les gens, an bɛ fɔ mun ma, les gens qui résistent au changement, u bolilen bɛ biri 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 ka taa tribunal la. A bɛ ne hakili jigin, i b'a fɔ k'u ka cɛ min kun ye, u ka cɛ min kun ye fɛn dɔ don Assimi kama tribunal la, hakili t'a la, u ka le juriste ou quoi là, il y avait un monsieur là, Assimi kelen k'a gɛn ka bɔ baara la, a ye Assimi poursuit justice là. Ok, o kelen de bɛ ka kɛ Burkina quoi, tellement que IB il a changé tout, tout ce que les Burkinabés demandent là, il a changé. Donc au Burkina Faso, les nouvelles ne sont pas bonnes pour le gouvernement d'Ibrahim Traoré. Les avocats des pays ont observé jeudi un arrêt de travail analysant de nombreux tribunaux pour exiger la libération de l'un de leurs conférés et enlevé fin janvier par des hommes en civil et détenus par les autorités burkinabées. En constante, un journaliste de l'AFP, le Conseil de l'ordre des avocats, en sa sens extraordinaire, le 7 février 2024, a décidé d'observer un arrêt de travail le jeudi le 15 février sur toute l'étendue de territoire dans le cadre des actions engagées pour exiger la libération sans condition de leurs confrères. Guy Herve Kam avait écrit de bâtonnier Siaka Nyamba dans un communiqué. C'est-à-dire, les hommes qui ne sont pas patriotes là, ils ne sont pas bienvenus au Burkina Faso. Donc, il est au Dorimine et Kabla Kasola. Donc, c'est un avocat, c'est un bâtonnier. Donc, il est Kabla Kasola. Donc, les bâtonniers de Burkina Faso, les avocats de Burkina Faso, le flacou Farnonga, quand grève d'amener les 17, écoutez à Dabla, il m'a tchikakula, il m'a tchikakula, ben la tché. Ils ont observé un arrêt de travail le jeudi passé et il m'a tchikakula. Voilà, mi Guy Harvey Kam enlevé dans la nuit. Donc, il y a il a mené le 25 janvier et Katabla Kasola. Donc, on va grève de Keko, il bla. Donc, il est bla parce que il kanto, les valets l'impérialisme ne seront jamais des bienvenus. Voilà. Tout homme qui est valet impérialisme, ils seront jamais des bienvenus. Voilà. Donc, les nouvelles de Burkina, et Ambola Elimina, et Ameto Burkina toujours. On va essayer de rester au Burkina parce que les nouvelles membres au Burkina. C'est-à-dire, j'ai vu quelque chose au Burkina Faso que j'ai très apprécié aujourd'hui. C'est-à-dire, au cas général d'Oridou, avec un terrain là, quoi. Voilà. Avec un terrain là. Donne-moi une seconde. Avec un terrain là, un lieu de construction. Où il y a un projet d'Idorima. Vous savez, en Afrique, les gens ont leurs habitudes. Habitudes de même rôle là, de l'éco blamanron, ils détestent le changement, ils ne veulent pas changer. Et la conscience est la lumière de l'intelligence. Donc, de ce fait, et il y a parmi nous que l'intelligence n'est pas... Ils n'ont pas de conscience pour avoir la lumière d'intelligence. Donc, directement, au Burkina, quand on te donne le travail, on suit tout. Voilà, il faut que Madame Madina, Madina du Mali, là, notre ministre de Transportation, je dois applaudir pour elle. Ouais. Je dois applaudir pour Madame Madina. Madina, elle est 10. Madina est d'ici. Avec Guidron Baramoumbablo, avec Abessu, elle est toujours sur le terrain. J'aime trop Madina et je ne veux pas répéter de le dire. C'est une 10. C'est une dame de fer qui aime son pays. Elle est toujours au travail. Madina, vous êtes très respectée ici en Sulka. Et ce n'est pas de petites affaires parce qu'il y a un donc un musique manaï. Là-bas, Burkina ou Tara Tereneka, projet de l'Emid avec Mounoumounou. Je trouve ça très très intéressant. Il faut qu'Angola ait fait. Comment ils ont. Oui, tiens, dans la troupe.